damneni kibaroya minye Fransikaw togola kunafuni charimboda so mimbe no kama ko Journal Mondo Afrique ako minye Fransi jamana amarabaw olu ni jamana munun bɛ bolodi ɲɔgɔnma baaraw la inafɔ anw ka jamana ka se Fransi jamana aka jamana kana bilalen munun bɛ n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya bɔra Fransi jamana bolo o dɔ ye Mali jamana ye inafɔ jamana wɛrɛw ko a bɛ waatinin bɔ bɛnbaliya ɲɔgɔn faamuyabaliya ko nin carinen bɛ Fransi n'a baara ɲɔgɔnw cɛ munun bɛ kɔrɔnyan fan fɛ wo munun bɛ hali tilebiyan fan bolo in fɛ wa munun bɛ cɛmancɛ la ko a ko nin bɛɛ sɔrɔla Fransi jamana yɛrɛ a jamana kuntigi min bɛ yen bi n'o ko a ma ko Emmanuel Macron a n'a ka minisiri min n'a ka baara ɲɛsilen don Fransi ani jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔliw ma Jean-Yves Le Drian ko kabini desanburu kalo san 2019 ko Emmanuel Macron tun ye kibaruya lase dɔw kɛ min kɛra Bruxelles lajɛ dɔw kɛnɛ ka lajɛ min n'u ko a ma ko Conseil européen wa hali min ye sigika baroba min kɛra n'an ko a ma ko sommet extraordinaire o min tɛmɛna Fransi n'a dɛmɛbaw cɛ a n'a baaraɲɔgɔnw cɛ o dɔ ye Burkina Faso ka se Mali jamana ani Mauritanie Niger ka se Tchad jamana ma nka ko nin sigi in kɛra waati min na bɛnbaliyaw u daminɛra nin waati de la ka da kan nin jamana kofɔlen ninnu welela u ma wele ni bonya ye wa welela togo min na u ma ladɔnniya sigi in na sigi in kɛra balikasigi de ye o de y'a to nin jamana ninnu u ye kuma cɛjugu caman fɔ ka da Fransi jamana marabaw olu ka nin dungo walew ani olu ka hakilina cɛjugu labolili nin jamana ninnu kan ko min ye a waati Burkina jamana ɲɛmɔgɔ min n'u ko a ma ko Roch Marc Christian Kabore ale ye kuma caman fɔ ka da Fransi jamana yɛrɛ a ka lahalaw kan a n'a ka sariya gɛlɛnw ko maa bɛ ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ ni ninnu hakili la ka fɔ binkɛnɛjɛni fanga de bɛ senna halisa ko Marc Kabore ye nin kuma in fɔ nin barosigi min kɛra Fransi jamana marabaw yɛrɛw ka ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ yen n'u ko a ma ko Élysée ko a k'u jɔra la ka fɔ kunnafoni min dira nin jamana ninnu ma u ka se ka na kɛnɛ in kan a bɛ fɔ fɛn min ma ko erreur de communication ko de kɛra halisa Journal Mondo Afrique ko kalo fila dɔrɔn o kɔfɛ ko Fransi jamana kuntigi Emmanuel Macron ko a ye wulikajɔ dɔw kɛ san 2020 Cameroun jamana maa lakodɔnnen dɔ bɛ yen n'u ko a ma ko activiste ko a ni nin maa kofɔlen golonsora ɲɔgɔn na ko a kɛra kɛnɛ min kan sɛnɛkɛlaw ani baganmaralaw kuma dɔ la hali mɔnikɛlaw olu tɔgɔla salon min kɛra Fransi jamana kan ko nin kɛra fɔɲɔgɔnkɔba de ye Emmanuel Macron ani Cameroun jamana nin maa kofɔlen cɛ ko Emmanuel Macron nana wele se Cameroun yɛrɛ a jamana kuntigi min bɛ yen n'u k'a ma ko Paul Biya ko a y'o fana jalakili cɛjuguw la ko maa bɛ ɲininkali kɛ yala Emmanuel Macron kabini san 2019 an ye misali minnu ta u ye nin togoya in na fo ka se san 2020 ma ko ninnu de kɛra waati ye waati min ni furukufurukuw cayara kosɛbɛ ko n'i ye Emmanuel Macron yɛrɛ a bangesi lajɛ ko n'o cayara bɛɛ ka tɛ tɛmɛ san 43 kan min ye Paul Biya Cameroun jamana kuntigi o si bɛ san 80 ni san 8 na wa ko Paul Biya yɛrɛ a ye waati min kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la k'o bɛ taa san 30 ani san 8 a ko n'i y'o bɔ Emmanuel Macron bangesi la k'o tɔ bɛ to san 5 ko kabini san 2020 Emmanuel Macron ye kuma cɛjugu minnu ta k'a lase nin maakɔrɔba ninnu ma ninnu ye farafinna gulomaw ye hali n'a y'a sɔrɔ a ka jamanadenw olu ka bonyaba de b'a kan nka ko Emmanuel Macron ko a ma gasiw to a y'a sekow kɛ nin ye Emmanuel Macron ale ye filiba minnu kɛ kabini san 2 tɛmɛnen ninnu na min ye ɲinasan ye san 2021 aw b'o dɔn wa aw b'o joona ka fɔ bɛnbaliyaba de bɛ Fransi jamana a marabaw ani farafinna jamanaw kuma dɔ la hali minnu bɔra Fransi ka jɔnya juru la olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko ka misali ta hali Fransi minisiri min n'a ka baara ɲɛsilen don Fransi jamana ani jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔliw ma n'o ye Jean-Yves Le Drian ko ale fana ye marabaliya walew ta k'a lase
Congo jamana o ɲɛmɔgɔ n'o ye Denis Sassou Nguesso ko kuma nunu cayara kosɛbɛ nga a mana tigɛ da o da la nin ko in ma daminɛ bi nga ko nin kuma in fɔlen Denis Sassou Nguesso ma ko u ka jamana fanga gwara dabaga dɔ bɛ n'u k'a ma ko Jean-Marie Michel Mokoko ko bɔra ka jaabi cɛjuguw lasegi Faransi marabaw ma ko ale bɛ kuma in fɔ waati min na ko a y'a fɔ ni danganiya ye wa a y'a fɔ ni limaniya ye wa ko maa minnu hakili bɛ ni Jean-Yves Le Drian in na ko anw yɛrɛw faso Mali ko min y'a to bi danayabaliya o bɔra Faransi n'a baaraɲɔgɔnw n'a marabakɔrɔw cɛ aw hakili b'a la wa san 2000 ni san 13 anw ka jamanakuntigi min n'o tun bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔya la o tun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ko Jean-Yves Le Drian in ko a ye kuma cɛjuguw ta k'a lase Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fana ma ka bɔ Mali kɔnɔ waati min na a tun taara Faransi jamana marabaw olu tɔgɔla foroba bon n'u k'a ma ko Élysée o kɔnɔ a ko yala maaw hakili b'a la wa kuma minnu n'o tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a waati ko jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita waati min na a bɛ fanga in ta a ye fanga ta waati min na jamanadenw y'ale suganti ka kɛ jamanakuntigi ye ko a ye jaabi min lase Jean-Yves Le Drian ma ko jaabi dɔ tun ye mun ye nanzarakan na o ko a ma ko Ibrahim Boubacar Keita tun y'a fɔ ko mon honneur n'est pas à donner aux chiens ko bonya min b'a la hakilina min b'a la danbe min b'a la wa karama min b'a la ko ma dabɔ wuluw kama ko dabɔra maa ɲumanw de kama maa minnu bɛ n'u bɛ hami wa n'u bɛ jɔrɔ ni hadamadenya taabolo ko ɲuman ye ko nin kuma in fɔlen Ibrahim Boubacar Keita fɛ ko ale fana kɛra maa mandiba ye Mali kɔnɔ a waati maa minnu hakili b'a la kunnafonidiso min bɛ duniya kɔnɔ n'u k'a ma ko Monde Afrique a ko a bɛ misali wɛrɛ di o misali ye mun misali ye a ko Jean-Yves Le Drian ye bɔli dɔ kɛ ani a baaraɲɔgɔn min n'o ye Faransi jamana yɛrɛ a lakana a n'a mara fo ka se a sɔrɔdasiw olu ka koɲɛ ɲɛnabolo o ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo n'u k'a ma ko Florence Parly ko ninnu ye kibaruya wɛrɛw ganse min kɛra sababu ye ka na ni furukufurukuw ye Faransi jamana yɛrɛ ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ misali la i n'a fɔ Mali jamana waati min na kibaruya tun carinna ka fɔ anw ka jamana bɛna bolodi ɲɔgɔn ma kɛ ni Russie jamana a kɛnɛrɛ ye lakanakolo min n'u k'a ma ko Société Wagner ko kabini nin kibaruya in fɔra ko Faransi jamana marabaw k'u ye kuma cɛjuguw caman fɔ u ye misali ta hali Centrafrique kibaruya minnu kɛra ye ko sanga ɲɔgɔnya ni Mali jamana ye ko nin kɛlen nin de ma bɛn Mali faamaw ma Mali jamana marabaw minnu bɛ fangalatɛmɛ fanga in kunna bi ko olu fana dimina ka Faransi ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ ka wele ka kangarida gɔlɛnw da a ye a k'a lase a ka jamana marabaw ma ka fɔ Mali ye jamana min ye jamanaba do wa jamana in a ma dilan maa k'i sago kɛ Mali la wa a ma dilan maa ka Mali k'a ka yɛlɛyɛlɛnan ye a ko kibaruya in fɔlen waati min na ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Emmanuel Macron ale y'a ɲini ka fɔ a ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛdagaw la Mali kɔnɔ i n'a fɔ Kidal i n'a fɔ Tessalit ka taa Tombouctou ko ninnu bɛna bɔ kɛlɛdagaw la ka taa jamana wɛrɛw olu kuma bɔ ka da Mali jamana marabaw olu ka taabolo kan a ko n'i ye misali ta hali Centrafrique ko Faransikaw ye ŋaniya jugu minnu ta k'a lase Faransikaw u ye misali jugu min ta k'a ɲɛsin Centrafrique jamana marabaw ma k'o kɛra sababu ye Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔw olu ka kangarida gɛlɛnw da ka kibaruya kangarida gɛlɛnw da Faransi ye n'o kangari dara Centrafrique yɛrɛ Centrafrique jamana a minisiri min ɲɛsilen do u ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Sylvie Baipo Temo ko a ye Faransi minisiri min n'o y'u ka lasigiden ye n'o ye kibaruya in ganse a ko kuma minnu bɔra da nin kuma ninnu ye nkalon kumaw de ye ka ɲɛsin Centrafrique ma wa kuma ninnu ye kumaw ye min ni jɛn tɛna kɛ n'a ye cogo si la k'olu ka jamana kɛ misali jugu ye walasa Mali marabaw olu ka siran Russie jamana kɛlɛkɛkuluw n'o ye Wagner ni kɛnɛrɛ ye kɛlɛkɛkulu do ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ n'u ye ninnu ye kangarida gɛlɛnw da Faransi jamana ye nka min ye halisa misali la kunnafonidiso min n'u k'a ma ko Monde Afrique ale ye misali min ta o ye mun misali ye Monde Afrique ale ye misali min ta a ko Faransi jamana u tun kan ka hakilina caman de bɔ nin furukufuruku ninnu kɔnɔ
kabini san 2019 an da sera fɛn o fɛn ma nka ko a bɛ komi ninnu ŋaniya tɛ foyi ye ka jamanaw bali u ka se ka b'u yɛrɛ la. A ko yani Faransi jamana ka hakilina ni taabolo ni fɛɛrɛw ta ka se ka a ka jamana minnu n'a y'u mara kunu k'olu don a sagona da fɛ. A ko Faransi jamana bɛ nin jamana ninnu kɛlɛ la de. Kɛlɛ in o dɔ ye hali kunnafoni di siraw n'an ko a ma ko la guerre de l'information. A ko de la Faransi jamana a n'a marabakuluw bi ninnu fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ ka se yɔrɔ la bi. A ko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ. Maa bɛ ɲininkali kɛ yala Faransi jamanaw a n'a marabakɔrɔw ninnu tɛna a bila pewu wa? Maa bɛ ɲininkali kɛ yala Faransi jamana a ye jamana minnu mara ninnu ka jɛ in kɔri nin tɛna ka foritɔ ye. Kunnafonidiso Monde Afrique ko yala maaw tɛ miiri wa ko lajɛ laban min kɛra octobre kalo tile 8 n'a kɛra Montpellier o ye Faransi jamana kɔnɔna dugu dɔ ye ko sigi min kɛra Faransi ni farafin jamanaw cɛ sommet France Afrique ni sifinakaw olu de tun bɛ nin kɛnɛ in kan ko min ye farafina jamana kuntigiw ye ninnu ka tabaliya ko b'a jira ka fɔ farafina jamana marabaw olu ni Faransi jamana marabaw olu tɛ kan fɔ bilen. An ye nin kibaruya in sama ka bɔ kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔ an k'o ma ko Monde Afrique o ye kibaruya carin bonda so ye min bɛ Faransi jamana kan. An balimaw nin kibaruya in ye dugu labɔ kosɛbɛ kabini tarata don aw caman ye nin kibaruya in mɛn min bɛ tali kɛ jamana fanga min bɛ n'o ye fangalatɛmɛ fanga ye a sariya bulon o min sigira ka se ka sariyaw ta ka se ka sariyaw k'u tɔgɔtɔ n'u bɛ wasadenw olu jɔyɔrɔ la bi n'an ko kolo in ma ko CNT Conseil national de la transition. O Conseil national de la transition in a kolo in n'i y'a lajɛ a sigilen bɛ seleke ɲɛma minnu b'a la o ɲɛma ninnu bɛɛ n'u ka baara don nka min ye a ɲɛma naaninan ye maa lakodɔnnenba dɔw Mali kɔnɔ kabini jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la waati min na ale de tun bɛ jamanakuntigi furumuso a ka baaraw caman kɛ wa fanga tɛmɛnen masuruyamaba tun don o maa kelen waati min na jamanadenw wulila ka sabu kɛ fanga maracogo juguya ye fanga in tun bɛ taa la sira min fɛ ko ka fanga in lajɔ a jɔda bonyana o la kosɛbɛ min ye hali jamana kɔnɔ diinɛma min bɛ Mali kɔnɔ n'a dɔnnen don ni wulikajɔw ye diinɛ yɔrɔ hali kuma dɔ la jamana marabaw olu kɔlɔsili yɔrɔ la o fana ka kibaruya gansela tun don nin ma in tɛ maa wɛrɛ ye o ye Isa Kawujim de ye o Isa Kawujim a bɛ waatinin bɔ kabini dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga kɔni sugantira ka kɛ jamana fanga marabaw minisiriw ka ɲɛma ye a bɛ komi nin ma kofɔlen nin ko in ma kɛ a fɛ la ye o de y'a to Isa Kawujim a ye wulikajɔw caman boloda kuma dɔ la a b'a jira k'a fɔ min ye Asimi Goita min bi ni Ala ye fangalatɛmɛ fanga in ɲɛmɔgɔya da ale ma a ko a y'o ka maa ye wa kulu yɛrɛ b'a fɛ kulu min n'u k'a ma ko ACRT faso ka wele min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ye Isa Kawujim a ka kibaruya ganseliw olu fanga bonyana kosɛbɛ o de y'a to Isa Kawujim a ye wulikajɔw kɛ fo k'a kɛ a yɛrɛ fɛ la tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga min ni fanga b'a bolo bi ale tɛ se wa dɔnniya t'a la wa fɛrɛ t'a kɔnɔ o tun ye Isa Kawujim a fɛla kumaw ye kunnafoni gansebaw yɔrɔ la hali kuma dɔ la sɔrɔladonbagaw ɲininkalen olu y'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen na hakilina don jamana maracogo la u ko maa si tɛ se ka maa bali min b'i fɛ min b'i kun ni kan cɛ i ka se k'o fɔ n'a bɛ fɔ a ma ko liberté d'expression o de y'a to hali maître Kasum Tapo ɲininkalen ale y'a jira k'a fɔ Isa Kawujim a ye kuma minnu fɔ nin kuma ninnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ walima Mali yɛrɛ bɛɛ ya o bɛ sinsin waati min na jamanadenw tun bɛɛ na hakilina minnu kan o hakilinaba dɔw tun ye malidenw ka kuma wa ni jamana marabaw ye tagabolo minnu ta n'o tagabolo ninnu ma kɛ malidenw fɛ la ye u ka se k'o fɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ a ko Isa Kawujim y'o kibaruya dɔ de lase tarata don kabini nɛgɛ kaɲa 18 waati Isa Kawujim yɛrɛ a dagayɔrɔ min bɛ Lafiyabugu sigida min n'u ko a ma ko Lafiyabugu talikɔ ko
jamana ka cɛsigi min n'o bɛ jo sariya ani kiri matarafali o kɔlɔsi sigida 4nan kɔnɔ n'an ko a ma ko procureur de la République près du tribunal de la commune 4 du district de Bamako n'o ye procureur Idrissa Touré ko Isa Kaojim ka kuma nunu minnu bɛ fɔ wa kuma nunu ko a bɛ lase bɔlɔlɔ siraw de fɛ ko ni kuma nunu tɛ kuma basigilenw ye wa kuma minnu don ko a bɛ fangalatɛmɛ fanga kuma dɔ la a marabaw k'u degun wa min ye hali Mali yɛrɛ ka basigi ani Mali ka kanda ko ni kuma nunu bɛ gɛlɛyala kosɛbɛ bi ale kɔni y'a laɲini sigida 4nan a polisiw ka daga min bɛ yen n'u k'a ma ko 5e arrondissement waati min na nɛgɛ kaɲa 18 sera 9e arrondissement cɛdenw olu taara Isa Kaojim a ka denbaya la ka taa minɛ a minɛlen u taara n'a ye jamana yɛrɛ soldasiw ka daga min bɛ Dar Salam n'o ye gendarmerie du camp 1 ka taa bila bolokɔrɔ ye waati min na jamanadenw bɔra nin kibaruya in kalama Fransikaw ka kunnafoni caribudaso min bɛ yen n'u k'a ma ko Radio France International ale ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ o ye Serge Daniel de ye o Serge Daniel ale de ye kibaruya in bɔ ka bin ko Isa Kaojim fanga marabaw ko olu y'a minɛ kabini o de kɛra Isa Kaojim yɛrɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen a baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen hali kuma dɔ la hakilina minnu bɛ bɔ a da o hakilina ninnu a dɛmɛba minnu bɛ Mali kɔnɔ o dɔ ye hali politikimaw ye i n'a fɔ Umaru Mariko n'ale yɛrɛ tun ye wasaden ye i n'a fɔ Cɛbilen Dramé i n'a fɔ Kasum Tapo o Kasum Tapo min ni ale yɛrɛ ye Isa Kaojim ka surunladonba ye fo ka se Maître Abdoulaye Diop ma ko ninnu y'a jira k'a fɔ ko min kɛra nin ko in maloya ko don wa nin ko in jamana kumasuli ko don ko n'i y'a lajɛ Isa Kaojim k'u y'a minɛ cogo min na o minɛli ko minɛli ma kɛ sariya ka minɛli ye waati min na u yɛrɛw ɲininkara u ye mun fɔ u ko Isa Kaojim ko jamana sariyatakulu min n'o ye Conseil national de la transition o baarakɛbaw ko birifini de b'u kan n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko immunité parlementaire ko ni ninnu bɛ nɔ minɛ i n'a fɔ wasadenw ko birifini min b'u kan ko o birifini de bɛ wuli nka ko k'u to u kan ninnu ni minɛli man kan i n'a fɔ minɛli in kɛra minɛcogo min na ko t'olu fɛ la ye wa u y'a ɲini k'a fɔ jamana marabaw u ka nin ko in u k'a lajɛ jiɲɛma jɔlen na hali n'a y'a sɔrɔ maa caman jamana in kɔnɔ olu ko Isa Kaojim a minɛba tɛ maa fila ye Isa Kaojim kɔni a bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a b'o ka mara de kɔnɔ nin kibaruya in ganzelen sɛgɛsɛgɛli kɛbaaw y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ma damakasi kɛ wa min ye hali Hasimi Goita ko ale ma damakasi kɛ ko sigida 4nan josariya matarafaba min bɛ yen n'o ye Idrissa Touré n'ale delilen bɛ ka maaw minɛ kuma cɛjugu papali kumaw ani majawuli kumaw hali maaw nenini nin bɛɛ ye Idrissa Touré ka nɔminɛli kun ye a ko ale de ye Isa Kaojim minɛ ka bila ka taa jamana yɛrɛ a sɛgɛsɛgɛliba minnu bɛ gendarmerie du camp 1 kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko minnu fɔra n'a y'a sɔrɔ Isa Kaojim ye o ko ninnu kɛ u b'a ɲini jamana sariya fɛ sariya k'a ka baara kɛ ka nɔminɛli kɛ nɔminɛli min n'a bɛna ɲɛsin Isa Kaojim ma o de y'a to kabini tarata nin kibaruya in de bɛ senna Bamakɔ kɔnɔ fo ka se bi ma Isa Kaojim a lasogonnen kɔni bɛ Bamakɔ kan 1 o baarakɛbaw bolo sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna min ye kɔlɔnjɛbakaw u tɔgɔla wasaden Umaru Mariko ale ɲininkalen a ko maa o maa minnu bɛ bɛɛ y'a dɔn wa bɛɛ y'a a sɔrɔla waati min na a sɔrɔla gɛlɛya de kɔnɔ ko gɛlɛya min kɛra bɛɛ y'a sɔrɔli kun ye ko kun kelen b'a to ale dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a b'a ɲini bi Isa Kaojim a ka bila ka taa ka denbaya la ka d'a ka kuma minnu fɔra kuma ninnu a tɛ nɔminɛli kun bɔ hakilina yira kumaw don wa ko Isa Kaojim ka nin minɛli ko a bɛ jamanadenw bɛn kan ani jamanadenw ka jaba seere kan k'o sɔsɔ n'a bɛ fɔ a ma ko atteinte à la liberté d'opinion a ko kabini tarata tɛmɛnen ko a ye nin kibaruya in mɛn k'a fɔ ACRT ɲɛma Isa Kaojim ko a minɛra gendarme minnu bɛ Bamakɔ kan 1 o baarakɛbaw ka da a ka kuma fɔtaw kan kuma minnu kuma dɔ la ni fanga marabaw yɛrɛw ko des propos subventifs sur les réseaux
a ko n'i ye nin minɛli in lajɛ ko nin bɛ hali wasadenw yɛrɛw u ka kuluba jamana sariya tabaw olu tɔgɔla kuluba min bɛ yen n'an ko a ma ko conseil national de la transition ko nin minɛ tɔgɔ in bɛ olu ka sariyaw sɔsɔ a ko nin ye bingani wale de ye min taara ka jamana sariya tabaw olu ka kulu ɲɛma naaninan k'o sɛgɛrɛ a ko min ye isa kawjim ye kibaruya minnu fɔ ko ale yɛrɛ sɔrɔla ka lajɛ koyi nka ko lajɛliw kɔfɛ ko ale ma foyi ye a ma foyi mɛn min fɔra isa kawjim fɛ n'o bɛ se ka kɛ nɔminɛli kun ye wa ko a b'a laɲini nin ma kofɔlen a ka bila a ka taa ka denbaya la nka kunungo isa kawjim yɛrɛ a sɔnnalidonba minnu bɛ yen o dɔ ye ACRT faso ka wele kulu tɔndenw ye ninnu ye ɲɔgɔn farankanba de kɛ Bamakɔ kan 1 da la safow jiginna waati min na ka da kan u yɛrɛw tun hakili la k'a fɔ isa kawjim a bɛna bila kunungo nka jɔsariya ani kiri matarafaba min bɛ sigida naaninan na ale kɔni ma fɛn fɔ fo ka se nin yɔrɔ in ma nka ninnu ye dantigɛliw kɛ dantigɛli minnu tuma dɔ la o dantigɛli ninnu bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan aw ka radio Benkouma la voix de baramuso o kunnafonidilaw olu ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu dɔw filɛ. An bɛɛ bɛ yan nɔ président Isa Kawjim u taara nɔfɛ kunu sɔrɔ a ka so a kɛra 19h waati an welela an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ 20h waati an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ an n'a kumana a ka avocat filaw fana nana maître Tapo ani maître Diop fila bɛɛ nana an n'u kumana an tora yan nɔ fo 2h du matin an kun b'a fɛ k'a dɔn k'a minɛla kumun kama. On a été surpris k'a ye Serge Daniel de bɛ information di dɔɔni k'u to yen nɔ ko n bɛ ka fuiter Serge Daniel de b'a fɔ u bɛ k'a fɔ tan u bɛ k'a fɔ tan nɔ a minɛna pour des propos subversifs i n'a fɔ k'a ye kuma fɔ mun bɛ se ka na ni kɛlɛ ye jamana kɔnɔ o kɛra kunun donc a fɔra 2h du matin waati k'an ka taa ko sɔgɔmada in na k'u bɛna bila sɔgɔmada in na fana an nana kabini 10h an nana 10h an n'an ka avocat ni ɲɔgɔn ye an n'ale ka mɔgɔw fana ye ɲɔgɔn ye u ko sisan an ka to yen midi waati u bɛna bila bon sisan tuguni an bɔra yen sisan pour dire à tout le monde qui va bien an n'a ye ɲɔgɔn ye mais a minɛla cadre min kɔnɔna la en tant que président de l'ACRT parti faso ka wele ale et 4e vice-président du CNT du Conseil national de transition immunité b'a kan i tɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa nɔfɛ convocation bɛ se ka d'a ma a bɛ se ka taa jaabi u taara ten k'a cɛ mani militari k'a ladon mobili kɔnɔ ka na n'a ye il a le moral mais an'anw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ nin kɛlɛ in na a ma daminɛ bi depuis 1 an et demi maliyɛnw wulila ko changement ka kɛ ni acteurs bɛ changement na je pense que ale ye acteur majeur ye a la bon ka taa tigi minɛ tan k'a fɔ i ye nin fɔ tan i man ka nin fɔ tan nɔ o tɛ fɛn ye n'a ma kɛ procédure sira fɛ n'a bɛ bɛn immunité kɔrɔ ye mun ye pour que i ka ɲininka k'i sɛgɛsɛgɛ fo immunité de ka bɔ i kan bon n'a fɔra mɔgɔ min yɛrɛ kan ka sariya bato olu yɛrɛ bɛ sariya violer mais on ne sait plus où on va dans ce pays donc on n'est pas d'accord anw bɛ weleli kɛ pour que a ka bila joona joona a ma fɛn kɛ n'a ye fɛn mun kɛ u y'a da kɛnɛ kan an ka ye an bɛɛ ye jamanaden de ye n'a fɔra mɔgɔ bɛ se ka nɔ minɛ mais i bɛ se ka nɔ minɛ mɔgɔ tɛ se ka nɔ minɛ sariya de kan i tɛ se ka mɔgɔ nɔ minɛ dɔrɔn k'a ye kuma fɔ parti politique bɛ mɔgɔ min bolo i b'a créer pour que i ka se k'i ka hakilina fɔ hami min b'i la i ka se k'a fɔ i ka opinion ye mun ye i ka se k'a fɔ bon n'a fɔra kunun n'i y'a ye changement nana bi an bɛ changement mun na bi a kɛra parce que kunun ni kunna sini an y'an ka droit famakɔrɔw bɛ yen an ka droit respecté mɔgɔw wulila ka taa boulevards kan u hakilinaw ye mun ye k'a fɔ transition nana il est l'un des acteurs majeurs n'i ye charte ta k'a lajɛ parce que pour nous livre min bɛ livre bɛɛ lajɛlen sanfɛ charte de don n'i ye charte article 25 lajɛ n'i ye charte kɔnɔna lajɛ a article 25 si je ne m'abuse pas a sɛbɛnni b'a kɔnɔ ko ni charte ni constitution ye ɲɔgɔn gosi charte de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'i ye chapitre 2 lajɛ ça parle de quoi ça parle des missions de la transition il y a 8 missions dedans mission fɔlɔfɔlɔ ye mun ye on a parlé de sécurité, rétablir la sécurité. On parle de refondation. On parle de la réforme du système éducatif. On parle de l'accord d'Alger. On parle des réformes politiques nécessaires. Donc, au Kona Oula, avec une opinion dit, parti président, il a le droit d'exprimer ses opinions. Mais avec un monde, il y a des gens arrangé, ambito et anti-fin fort. Mais bi, ni moun fona te mɔgɔ arrangé ou bimne. Non. Je crois que ni an ka sariyaw lajɛ droit bɛ bɛɛ lajɛlen bolo mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si siyan fɛ mais mɔgɔ si fana tɛ mɔgɔ jukɔrɔ donc nous on demande sa libération immédiate, nous demandons sa libération sans condition. Si le gouvernement multiplie les échecs aujourd'hui, c'est pas de sa faute. Allez, le gouvernement, il n'est pas le Premier ministre, il n'est pas le ministre des Affaires étrangères. Aujourd'hui, on est en train de voir que rien ne va. Donc, quand rien ne va, qu'est-ce qu'on fait? On fait de la diversion. On fait de la diversion, parce que quand on fait de la diversion, mais essentiellement, donc il faut que Moroga Faragnon tient et mouillé, donc vraiment, on demande sa libération immédiate et sans délai. On va faire mon oui. Netro Moussa Suguna, ne Issa Kawjim ga collaborateur, pour ne pas dire son collaborateur le plus proche. Amenion fait à Mena. ACRT, parti Faso Kawili, je suis le secrétaire chargé de la communication et de l'information. Issa Kawjim, Ambalmake a Focho Mini, ou Yanga Sigali, Soya Djigé,
effectivement et kuma bɛ fɔ an bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fara kuma kan o de ye ka yɔrɔ dɔ jɛya ka tila ka foli kɛ yɔrɔ jumɛn ka lajɛya a ka jɛya maliden bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ka fɔ Isa Kaunjim kunu u taara minɛ cogo cɛjugu min na ka taa cɛ a ka denbaya la ni fanga ye convocation ma kɛ a ma minɛ k'a fɔ a ye jamana nafolo dun o ma yala a ma minɛ k'a fɔ a ye janfan kɛ jamana juguya la o si ma fɔ nka a minɛna de a ye jɔyɔrɔ min ta politiquement a ye kuma minnu fɔ politiquement kuma minnu ni u fɔli ma daminɛ ale la o kuma k'o jɛya bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ jamana kɔ kan k'a fɔ Isa Kaunjim a bɛ lahalaya min na bi moral bɛ il est à l'aise a lafiyalen don an n'a ye ɲɔgɔn ye an n'a kumana ale yɛrɛ anw minnu kan ka hakili sigi ale de bɛ ka hakili sigi kumaw fɔ an ye alhamdulillah o kuma yana an ka bɔ kuma kɔnɔ an bɛ maaw fo maa minnu qui ont le souci de la préservation de notre démocratie maa minnu bɛ yen k'a fɔ parti politique ɲɛmaaw don minnu u n'aw yɛrɛ kungilennaw tɛ kelen nka u y'a faamu k'a fɔ nin ko in na min kɛra Isa Kaunjim na nin bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen na wa jamana in démocratie ye min ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ démocratie a ma respecté nin ko in kɔnɔna la o kuma o maaw ye wulikajɔ minnu kɛ kabini acteurs politiques ani parti politique ɲɛmaaw ka fara maa wɛrɛw kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn organe minnu ɲɛmɔgɔw n'u y'u déplacé nin ko in na ka na Isa Kaunjim lajɛ droit de l'homme b'o la ka fara organisation caman wɛrɛw kan an b'olu fɛnɛ fo k'u waleɲuman dɔn o kuma bɛɛ lajɛlen sogolen ka to ni Ala sɔnna ma kunnafoni wɛrɛ min mana bɔ ko in na an bɛna bɔlɔlɔw sanfɛ ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ ko in na. An balimaw aw ye nin kibaruya in mɛn wa nin tun ye Isa Kaunjim a tɔgɔla kulu min n'o sigira ka se ka fangalatɛmɛ fanga in dɛmɛ a ka baaraw kɔnɔ n'o ye ACRT faso ka wele o tɔndenw ye olu ka kɔrɔfɔ tun ye nin ye nka min ye Isa Kaunjim yɛrɛ min sinaba la bi o ye M5 RFP o M5 RFP min ni Isa Kaunjim yɛrɛ a kɛra cɛŋana ye kosɛbɛ waati min na wulikajɔw bolodara ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in k'o kɛrɛn a ye wulikajɔw caman kɛ fo k'a kɛ waati dɔ a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ M5 RFP kɔni o su donna wa o tɛ duniya in kɔnɔ bilen nka maa dɔ bɛ yen n'o ye Jamil Bitar o Jamil Bitari hali kuma dɔ la minnu ye M5 RFP tutigɛbaaw ye olu b'a lase ko Jamil Bitar ale bɛna waati min na M5 RFP kɔnɔ o y'a sɔrɔ baaraw nɔgɔyara ka ban o Jamil Bitari min n'a tora M5 RFP tɔndenya la fo k'a kɛ kumalasela ye waati min na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga bɛ suganti ni Jamil Bitari a fana ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ waati min na Isa Kaunjim a minɛra a fana ye dantigɛliw kɛ dantigɛli minnu n'o kɛra ni dimi kumaw ye wa kuma dɔ la a bɛ komi dakun de bɛ nin maa ninnu cɛ Jamil Bitari ye kɔrɔfɔ min fɔ ɲininkali min kɛra a la yala Isa Kaunjim bɛ nin bolojugu in kan ani nin ka kan wa yala sariya batora wa min ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye kuma dɔ la ni halisa ale yɛrɛ ye M5 comité stratégique ɲɛmaa ye yala Isa Kaunjim tun bɛ kɔrɔfɔ minnu fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔri nin ma kofɔlen a minɛkun to ye wa Jamil Bitari ye kɔrɔfɔ min fɔ dɔn kibaruw kɛnɛ kan aw ni ne anw ka Jamil Bitari lamɛn Isa Kaunjim a nɔminɛli kɔfɛ hakilina min b'ale la a y'o lamɛn a fɔra bɛɛ ɲɛna an ye jamana ye an ye jamana ladamulen an ye jamana ye jamanadenw min dɔgɔyalima ni burujali ni ko dɔw bɛ yen o man ɲi an ni ɲɔgɔn cɛ ala yɛrɛ ko mɔgɔ kalannenw ka kuma ala ko an k'an bama an k'an ka ɲɛmaaw an k'u bonya ɲɛmaa bonya o fana ye diinɛ ko dɔ ye o tiɲɛ galo bon maintenant ni justice y'a wele justice y'a ka kɛta kɛ o justice y'a ka kɛta kɛ maintenant n jo b'a la n jalaki de don o kɔni tɔ bɛ ale yɛrɛ ma k'o démontrer i y'a faamuya moi je pense que vraiment i bɛ hakɛ to quoi pour moi c'est un non événement mais en même temps an y'a ye k'a fɔ parti politique dɔw bɛ k'a fɔ ko ni bila sa est ce que a tɛ ka dankari liberté d'expression na liberté d'expression o kɔrɔ y'i ka mɔgɔ nɛnɛ est-ce qu'il peut y avoir 2 poids 2 mesures bɛɛ bɛ se nɛni na an ka ɲɔgɔn bonya mɔgɔ kuma fɔcogo
Api ne ma deli ka fɔ i ka interview la ngo anw dɔw ye da barikaman de an ta mɔgɔ dɔw be yen an tɛ se k'u tɔgɔw bɔ an da la parce que n'an y'a bɔ an da la an bi valeur de. Pour moi c'est un non événement, c'est-à-dire que malien est malien de quoi, nul ne décide la loi, sariya ye sariya de et magistrat juge u b'u ka baara la. Ubuka barala, baby ka barala là. Mais liberté d'expression korote, mbi jamana chi ou bien jamana wuli kuma mbo bondala ou bien mbi fin. Mais on est tous des leaders, on est des leaders politiques. Chaman dona politique là, moi malgré mon jeune âge, chaman dona politique là kané sera kono hein. Ima famia. Pas soro do ka koroni mais ou dona na ka soro on bolo bala. O mo watch badé nebe. Donc vraiment ka nyini mo fait, franchement ambe cadre min konana, laissons la justice faire son travail. Si la justice décide demain que akanga segiso ou bien akanga ke chomina, mais laissons les choses faire comme ça. Mais nous connaissons même fo, n'ambe kuma fo anga fo bonya kono. Mo bi se ke i sebe jira kasoro ima kule. Mo bi se ka i sebe jira kasoro ima mo bruja. Mo bi se ki i sebe jira kasoro ima mo vilipande. Mo bi se ka i sebe jira kasoro vraiment ibi dame kono iba tigi bonya dame kono ima famia mala on be famia likaw karsa be senna karsa ti senna bon ala de be se kola ima famia donc o de do quoi ambalmaw intunye Jamil Bitariye Jamil Bitar mamunu mba do kabini Amadou Toumani Touré be fangala wati mina ne Jamil Bitari aye jorobaw ke Mali kono menye politique ko bunakun kan aka wulika jow tunga bo kosebe aye krofo munun fo hali na ya soro Jamil Bitar ale ko sariya aka barake nga yala Jamil Bitar hakilina ni malden hakilina u yekelen wa kuna foni charmbonda so mimbe na be bololo kan an ko mako capo police ni fana ye kiboroya ganse siraye kiboroya ganse sira mi na be jamana kiboroya ulase awati na nongoni fe kunungo oluka barosigi mi na bolila Isa Kaujim aka nominali kan olu ye hakilina di a temena ni ɲɔgɔn sama u caman ye nga anw sera ka sheria minnu sɔrɔ ka bɔ capo plisi kunnafondilaw yɔrɔ la hakilina min b'u la Isa Kaujim minɛle yala ani minɛli tun ka kan wa yala ani minɛli tun man kan wa anw ka capo plisi kunnafoni ganselaw ayu lamɛbani me Kaujim fɛ n t'a fɛ o kuma wɛrɛ mais a bɛ kuma minnu fɔ la est-ce que barika b'u la ne bolo barika b'a ka kuma caman na kuma fɔcogo a b'a ɲɛ kuma fɔcogo b'a tiɲɛ c'est-à-dire critique c'est normal surtout quand tu aspires à gouverner les gens il faut accepter k'u k'i critiquer ko dɔ bɛ ka kɛla Mali kɔnɔ min na hakililajigɛ kɛla IBK ka fɛn na quand il était premier ministre sous Alpha Oumar Konare a ye opposants minɛ k'u bila kaso la les gens du Kopo Muntaka Tall et Choguel yɛrɛ a y'u bagabaga bɛɛ bɔra k'a fɔ ko IBK y'a kɛ k'a ma bɛn m'a fɔ ka Choguel de a décidé ka Kaujim minɛ mais a kɛra ka waati la Choguel bɛ ka yɛlɛmana Choguel n'est plus un démocrate ce qu'il fait est très très dangereux il faut laisser les gens parler il faut laisser les gens s'exprimer IBK ye ɲɔgɔnna de kɛ IBK labana cogo di an y'a ye o non mais Choguel m'a minɛ o n b'o de fɔ k'a kɛra ka waati de la c'est-à-dire que ce sont les décisions politiques les magistrats sont sortis pour nous dire que c'est la volonté politique s'il n'y a pas de volonté politique le procureur n'allait pas l'arrêter il y a une volonté politique derrière tout ça c'est clair là on sait comment fonctionne la justice mais ce qui est clair que la Choguel ka waati de la il va assumer et ça va le suivre IBK ye ɲɔgɔnna de kɛ a ka premier mandat sous Alpha Oumar Konare ka opposants minɛ k'u bila kaso la k'u lamaloya k'u dénigrer ka fɛn bɛɛ kɛ on a vu comment il a terminé fɛn dɔ bɛ a tɛ kɛ ce qu'il a fait donc ni ne bɛ fɛ ka e ɲininka sisan Kaujim ka nin minɛli a ka ɲi wa ou bien moi je suis pas d'accord a ka ɲi a ma ɲi o kuma wɛrɛ o la notion du bien et du mal là bɛɛ ala de b'o dɔn mais a bɛ ka min c'est à dire que pour moi parce que a bɛ ka gouvernement lagosi an dun bɛ wagati min kɔnɔ nin ye sisan nin ko camanba bɛ yen o bɛ ka wuli an ka jamana kama lagosi ye jumɛn il y a pas c'est vrai que a minɛ kun ma fɔ fɔlɔ a fɔlɔ dɔrɔn de ka fɔ ko mais le bien a ko comportement sur les réseaux sociaux bamanan c'est une question d'appréciation a ye mun fɔ ko ka na ka dulokiba dɔ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ qui va via les réseaux sociaux mais Choguel tɛ se o kuma jugu ya Choguel tɛ se o ye kuma jugu ye Modibo ka dulokiba dɔ o tɛ kɛ Modibo Keita ye est-ce que o kuma jugu ye c'est-à-dire que dans les propos moi personnellement je n'ai pas vu quelque chose de vraiment qui vaut le coup d'être poursuivi, d'être inculpé. Ne m'a fait ni faut le procureur doit gagner fois. Ambalmao, nous nya jira kafo Isa Kaujim nominally min kera, oluma nominally kunye, olu ya jira kafo niye beya kangoro sosoli de ko niye wale ude wale munu na be beya kangoro soso. Ga mana tige dawo dala, don kibaro nata nunu na, walema
ni kibaruya wɛrɛw bɔra waati min an bɛ don kumaso in kɔnɔ Isa Kawjim kɔni anw ma kibaruya sɔrɔ k'a fɔ a bilala jamana sariya tigilamaw fɛ nka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛna k'anw fɛ donc kibaru in kɛnɛ kan kibaruya o kibaruya mana bɔ nin ko in na ka se k'o da aw tulo ka a nɔgɔni fɛ. An balimaw kunungo n'o bɛnna octobre kalo tile 27 ma bɔliba de tun bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan. Bamakɔ sigida min bɛ n'u ko a ma ko commune 3 du district de Bamako a jamalajɛyɔrɔ min n'o bɛ Bamakɔ gitɔrɔnba kelen min bɛ bɔ monument de l'indépendance o seleke min bɛ taa jardin du cinquantenaire fɛ jamana baarakɛlaw olu tɔgɔla sɔrɔnalidonbaw ka bon min bɛ n'u ko a ma ko INTM kuma dɔ la baarakɛla minnu bɛ n'u degunna u ka baaraw kɔnɔ ninnu bɛ wuli kajɔ kɛ ka taa damakasi kɛ INTM o min ye syndicat kuluba min bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔya bon dɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ Mali syndicat lafasali kuluw ka ca bi kosɛbɛ o INTM Union nationale des travailleurs du Mali olu jabala la kunungo a kɛra i n'a fɔ ngalonmayira maa minnu bɛ n'u bɛ tajiw feere minnu bɛ tajibonw kɔnɔ lasagoni yɔrɔ minnu bɛ kuma dɔ la ni maaw bɛ u sigi k'u lafiya i n'a fɔ Total ka taji feere yɔrɔw Shell ka taji feere yɔrɔw fo ka se Orexi o taji feerelaw ninnu de farala ɲɔgɔn kan kunu u yɛrɛw ka solalidon tɔn k'o labɛnna a bɛ waati janbɔ ninnu tun y'a laɲini k'a fɔ u bɛna bɔ Mali kɔnɔ k'u fɛla fɔ olu yɛrɛw bɛ marala cogo min na u ka ɲɛmaw fɛ ko waati de sera Mali marabaw ani Mali jamana ɲɛmaw u ka u kɔfilɛ olu la u y'a jira k'a fɔ u ka laɲini dɔ ye mun ye waati min fɔra k'a fɔ baara kan ka kɛ u kɔnɔ k'olu bɛ baara daminɛ kabini nɛgɛ kaɲɛ 6 fo ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 10 ma k'o ye degunba de degun min kuma dɔ la n'a dala jɛɲɛna a bɛ se ka degun bila hali u ka ɲɛnamaya la laɲini dɔ tun ye u ka sarakow ye u y'a jira k'a fɔ kasabi kofɔlen min n'o bɛ labila u ye ni kalow sara k'o kasabi ninnu ka dɔgɔn bi kosɛbɛ dɔw ko min ye hali da la dumuni ye o ka gɛlɛ u ma n'u banara u tɛ furakɛ u tɛ furaw sɔrɔ wa ninnu bɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ kɛrɛfɛden o de y'a to u bɔra wa maa minnu bɔra kunungo a bɛɛ tɛ taji feerebaw ye koyi cakɛdaw caman bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ yen n'o baaradenw bɔra ninnu fɛ kunu u y'a jira k'a fɔ jamana marabaw u ka nin ko in ta ba la ka d'a kan olu fana ye malidenw de ye n'a fɔra jamana wɛrɛ ka taji feereyɔrɔw bɛ Mali kɔnɔ malidenw bɛ baara de la nka u tɛ u ka hakɛw sɔrɔ k'u tɛ jɛ n'o ye o de y'a to u bɔra ninnu bɔra kunungo a nisɔngoyaw barikaw bonyana kosɛbɛ u bɛɛ tun don fini ye duloki bilenman de ye u ye damakasika minnu kɛ o damakasikan dɔw ye k'a fɔ lakanabaliya min ɲɔgɔn ɲɛlen bɛ Mali kɔnɔ waati o waati ni ninnu bɔra baarayɔrɔw la k'u b'u kunda u jabalaw kan u bɛ degun caman sɔrɔ wa baarayɔrɔ yɛrɛ ni baaraminɛnw tiɲɛna u bolo u ni hakɛ tɛ u b'a tigɛ ka b'u ka kasabiw la ni kalow sara nin degun ninnu de cayara o de y'a to jamana taji bonba minnu bɛ Mali kɔnɔ a taji feerelaw u farala ɲɔgɔn kan ka taa u yɛrɛw tɔgɔla sɔrɔnalidon tɔnba min bɛ yen n'an ko a ma ko SINABEF syndicat national des banques et des établissements financiers sɔrɔ bosonbaw olu ka sɔrɔnalidonbaw u ka bureau national min bɛ Mali kɔnɔ n'o ɲɛmaa ye bi Amadou Ba ye o ko u taara nin yɔrɔ kofɔlen na u kunbɛra ni maaw ye maa minnu bɛ kuma dɔ la n'o y'a dɔn k'a fɔ tɔɲɔ min b'u kan wa nin tɔɲɔ ninnu tɛ tɔɲɔdenninw ye dantigɛliw kɛra kɛnɛ in kan SINABEF yɛrɛ o min ye kuluba ye Mali kɔnɔ n'a bɛ baarakɛlaw ka hakɛw lafasa olu ka kumalasela ye kuma ta kibaruya minnu fɔra ye a ye min fɔ bourse de travail la kunungo hakilisigi kuma ni jigisigi kuma k'a lase nin taji feerebaw ma
aw ni ne an k'o kɔrɔfɔ dɔw lamɛn. Caman bɛ n dɔn mun bɛ a ka bureau kɔnɔna na. Section commerce ye les 3 stations Oryx, Shell ani Total. O kɔfɛ ya Sagam mun bɛ monnaie ninnu transporter ka taa banque ninnu na. Ya Birval, ya AC Global, ya les industries pharmaceutiques dont ya IB Farm, ya Laborest, ya Camed. C'est-à-dire olu de bɛ na ni fura ye ka sɔrɔ ka fura feere pharmacie ninnu ma. Donc n'olu ma fura feere pharmacie ninnu ma, o kɔrɔ fura tɛna feere pharmacie yɛrɛ kɔnɔ parce que fura tɛ sɔrɔ. Donc o bɛ section commerce kɔnɔna na. PMI Mali fana bɛ section commerce kɔnɔna na. Donc n b'a fɛ ka min fɔ a ye dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka to ɲɔgɔn kɔ. Syndicat kɔmɔgɔw de don. N'i y'a ye syndicat bɛ préavis déposé parce que a dalen don a la k'a fɔ ko kɔmɔgɔw de b'a kɔ. N b'a fɛ ka kuma min fɔ dɔrɔn an yɛrɛ ka secteur kɔnɔna na n'o ye les 3 stations Shell, Oryx et Total. A ka condition bɛ cogoya mun na, an exposelen don risque la cogoya mun na, a ka droit bafoulen don cogoya mun na. Syndicat yɛrɛ sigili a ma nɔgɔya. Basi k'a faamuya k'a fɔ fɔlɔ ko an ka to syndicat kɔ a ma nɔgɔya. C'est pour vous dire que foyi ma nɔgɔ. Bamananw b'a fɔ ten ko kɔnɔsogo mɔlen k'a tɛ bi mɔgɔ si da kɔnɔna na. F'i ka kɔnɔ de faga fɔlɔ ka sɔrɔ ka jeni k'a ɲimi. Donc o fagali o f'i ka effort de fournir pour que k'a se k'a faga. Donc kɔrɔ pour que k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ walasa i ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ f'i ka sacrifice de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'i ka hakɛ ɲini k'a sɔrɔ. Sinon aw hakili la ko dirigeant ninnu t'a kalama ko aw ka hakɛ bɔsilen don a la wa u b'a kalama. Donc il continue à violer vos textes. Il continue à violer la convention collective qui a été révisée depuis 2010. Mais à ma blanc en application. Ça c'est quelle injustice. Quelle injustice. Nous sommes dans quel pays? Donc, Amérom Nako Bimbi. Travailleur drone de Monsieur Kouka Keleke. Barakela drone. Ayo ere damalaji en drone. Donc, à Kafo Sisanko Mali Barakela Be Kabe Kankelenkan. Ka décision Keleta à Kobe Sigisenkan. À la fin, Yenaboli. Abe Yenabo Sénégal national. No Yesina Befouye. Naya doit ka préavis kono. Poem Duna Kono Nakanga Yenabo. En tant que ni réconciliation Kera, ni après m'a validé grève ou Teouli Kabama, la guerre va toujours continuer. Bela bɛ bila a ka hakɛ kɔnɔna na, bɛɛ bɛ bila a ka hakɛ kɔnɔ. A ka convention bɛ appliquer à 100%. Avantage fɛn fɛn b'a kɔnɔna na, a avantage bɛ bénéficier. Aw violer l'u ka a ka horaires la, les horaires de travail. A ka convention kɔnɔna na 40 heures de b'a kɔnɔ, mais 40 heures est violé. I bɛ yɛlɛ sɔgɔma 6 heures. O yɛrɛ ka heure dɔn. Donc, o ye violation de ye. Imagine, i ka jigin horaire k'a fɔ i b'i ka moto ta ka taa so. Vagabond bɛ se k'i agresser sira la. I ka moto bɛ se ka minɛ la sira la. I kunna jalen yɛrɛ i ɲɛnama ka se sɔn. Mais chef ninnu tɛ miiri o la. U mago t'o la u b'u ka VU t'u kɔnɔ. U bɛ jigin 18 heures. Safo b'u sigilen sɔrɔ u ka fauteuil kɔnɔ. Aw jɔlen n'aw sen kan. Station jeli jeli bɛ yen ni tasuma yɛrɛ y'o minɛ. Ni mɔgɔ dun tora nin na. Donc c'est pour vous dire que aw bɛ risque la. Donc prime de risque fana kan ka di aw ma. Hakɛ baden bɛ mun bɛ ɲini. La lutte ne fait que commencer, chers camarades. Ça c'est juste le commencement. Commencement drone d'eau. Transposition pendant ni grève bana ni ouaka point validé au transposition pendant kanga appliquer 15% d'augmentation des salaires. Donc restons toujours solidaires. Chez vous, intimidation t'es bon, parce que nous sommes en conflit. Il y a quelqu'un avec position sur le bel adjectif, mais il y a quelqu'un qui a formé un café, il y a un candidat syndicat, des syndicats trahis. L'honneur ne s'achète pas, chers camarades. L'honneur, ça ne s'achète pas, n'a pas de prix. Il y a un hoya, avec ma dambe, ça dit montant à la tse kafiri. Chers camarades, la grève c'est un droit pour tous les travailleurs. Et patron fait un B, intimidation, c'est ça que intimidation que ça c'est une entrave à la liberté syndicale. Ça mérite des sanctions. On est comme n'allez en foragné, Mogodou intimidé. Ni intimidation, mais un numéro d'âme, on va les appeler, on va les alerter pour les faire comprendre que ce qu'ils sont en train de faire, ça c'est une entrave à la liberté syndicale. Les
syndicat national, le SINABEF, va prendre en charge. Entre vous, yoro. On est comme Amika Yala. Pour l'homme yoro, on va recenser. Sanctions Mukangata ou Kama, on va prendre les sanctions. Ou Kana Morosi, intimidé, Igatala contrat pour signer. Mime problème créé là. Ni contrat, on va examiner les contrats ensemble pour dégager les pièges. On va pas signer quelque chose que j'y vais faire condamnant. On est là pour ça. On va vous aider. Contrat de travail condamnant. Parce qu'après la caïne n'a pas d'amine. Il y a pas d'amine tron ou quoi makika barake d'éléments finis. Nous ferons ni trabara la bibo barake. Ama finis sans kelemba jo sans fleba jo. Immédiatement, tu es dans un contrat de travail à durée indéterminée. Donc, ni oti nana 6 mois de contrat de maïkelenga 10 ans que après 10 ans de service, aucun nègre quand et 6 mois de contrat de makiko sié, il bolochou irenyela. On va vous aider. Ambalmao, nintunye sinabefumi ni aleye sunaldon tombaye malikono naka bara nyesilen ka demedo barakela ma barakela munu nu tonyona oluka lasigiden mimbe ale ka korofo tunye ninye foka da mau kloka kafo manunu nte tajifrela udoronye ni tara ni tajifrebo nunu na ibaye kafo bitigi munumbe ni maube saninke tajita senfe odobe total la odobe shell la wa odobe hali orixila ambalma muso munumbe nulube fereuke ni bitigi kofole unkono olo ya jira kafo hali ni denw sorola abefo fem mako congé de maternité o ye gɛlɛya baye u ka baaraw la wa min ye hali sɔrɔko ye o gɛlɛyalen bɛ ka da ka ko maden bɛ nunu ni société yɛrɛ ɲɛmɔgɔw cɛ n'o ye gérants ye ko gérants nunu fana bɛ k'u n'u ka hakɛw daraki an ka karamɔgɔ n'o ye Elhaji Jose Traoré an bɛna ɲini ale fɛ a k'a lajɛ n'a sera ka an balimamuso dɔw sɔrɔ degun min b'u kan hali n'a kɛra nɛgɛjuru sira ye u k'o ɲɛfɔ an ye bi don kibaru in kɛnɛ kan walasa aw k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ gɛlɛya min na Mali kɔnɔ Elhaji Jose Traoré an k'a lajɛ n'an sera k'u sɔrɔ Elhaji Jose Traoré an k'a lajɛ bani. Allo Anche. Allo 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 ne tulo b'i la o ngini ce Nse aba ne ba e tɔgɔ ye di ne tɔgɔ ye muso cɛ Kamara musojɛ Kamara awɔ e dun ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye tajifeerelaw ka tɔn bolofaraba in na bon ne ye manager de ye butigi kɔnɔ awɔ tajifeerelaw butigi kɔnɔ mɔgɔ an bɛɛ de kelen nin ko la barisabula an bɛɛ bɛ k'a ka hakɛ de ɲini awɔ aw ka hakɛ ɲini ye jumɛn ni jumɛn ye ne yɛrɛ min filɛ kuma la nin ye awɔ depuis 2013 ne bɛ baara la kabini 2013 depuis 2013 ne bɛ baara la o san joli ye nin ye san 8 bɛ baara la san 8 mais min yɛrɛ ye ne poussé nin kɔrɔ min yɛrɛ ye ne tɔɔrɔ depuis 2013 mɔgɔ min bɛ boîte kɔnɔ awɔ n'a fɔra ko ne jigin ne ka conseil de maternité ne ma se k'o sɔrɔ ne jigin ne ka conseil de maternité ne ye kalo kelen de kɛ so o kalo kelen sara jira ko n'a y'a diya ale b'a di n'a ma ale diya ne t'a sara ne kalo kelen de kɛ so conseil la ka denyɛrɛnin to so ka na baara kɛ i jiginnen kɔfɛ ne jiginnen kɔfɛ ne ma conseil de maternité kalo 3 ne m'a sɔrɔ awɔ ne ye kalo kelen dɔrɔn de kɛ so o kalo kelen sara fɛnɛ sira dirila na ka se k'o diya awɔ wa kɔfɛ n'a y'ale diya ale b'a sara ale tɛ wari fu di mɔgɔ ma o tuma maliden tɛ wa maliyɛn yɛrɛ de don maliyɛn don o tuma a ye ta tuma min o ale t'a dɔn ko sariya bɛ Mali kɔnɔ wa e ka nin kuma in ka gɛlɛn dɛ ne ka conseil de maternité parce que tɔn dɔ la jiran wɛrɛ bolo ne bɔra yen ka na jiran wɛrɛ bolo an kɔni la a bɛɛ ye service kelen de ye a kan ka continuer de n'aw bɛ taa sisan k'aw ka pompisiya kɛ wala ka feere kɛ butigi kɔnɔ wala ka pompisiw ka baarako ɲɛnabɔ aw bɛ taa total de fɛ wa wala aw bɛ taa mɔgɔ dɔw de fɛ contrat bɛ an ni gérant ni cɛ contrat t'an ni direction cɛ gérant contrat b'an ni gérant ni cɛ wa gérant de b'u sago k'an na u b'u k'an na olu ye malidenw ye awɔ contrat t'an ni direction cɛ contrat b'an ni gérant ni cɛ aw ma se ka taa n'u ye tribunal la wa bon o ko bɛɛ de bɛ segin an ye parce que an ka syndicat ɲɛmɔgɔ bɛ an tɛ se ka fɔ olu n'olu y'an bila yɔrɔ min na an bɛ yen nɔ awɔ i ni ce an bɛ to an ka syndicat ɲɛmɔgɔ de ni Ala sɔnna ma ko caman bɛ ka kan na bɛɛ bɛna dabila parce que sabula syndicat sigilen don sisan nɔ a ɲ'a mɛn ne yɛrɛ ye manager de butigi an ka banisiw yɛrɛ sɛgɛn ne ko banisiw bɛ na sɔgɔmada fɛ u bɛ butigi minɛn bɛɛ jɔsi ka tila ka feere kɛ kɛsi la wa n'i ka halisa ni wari ma dafa fana i bɛ tila k'o fɛnɛ sara tɛ bɛrɛ ye awɔ ni fɛn tununna i b'o sara banisiw bɛ jigin 23 heures n'a fɔra muso furu bɛ jigin 23 heures i b'a kɛ sofɛrɛ i ni cɛ t'a fɔ
ni bara ta ko anya fa dumuni se ko le ko na drome keme awo keme ngo ka station na dumuni ngero be anga ko se be depuis 6h pour 2h dumuni se ko keme buti ko mo ta dumuni se ko keme le wono transporter dima ya saji ba bi yera kan na bola sara telina san shegi ke bara la e ka sara juli bo tere la bona o ba na nga sai ga de chance ko olu da wala ko se ko wala awa nya fa bu niche awa parce que na nga sai ga ma fa ka daro na ta wa mi da ni nya fa mu awa merci niche Ambalmau kabini wasaden Sumaila Sise koni tanyana mabe nyiningali deke dongo do yala URD o min tunye Sumaila Sise ka tonye abena fanga sorowa atena fanga sorowa nununde kelembe nyiningali yebi Mali kono maldenw bɛ ka min kɛ u yɛrɛw la a yirala k'a fɔ kabini Sumaila Sise koni tanyana ko nin tɔnba in kɔnɔna a gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ ko min ye URD yɛrɛ tɔndenw ye ko nunu bɛnnen tɛ ko la ka sabu kɛ maa wɛrɛ minnu bɔra parti wɛrɛw la ka na URD kɔnɔ ko nunu n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka URD ɲɛmaya sɔrɔ ka jamana kuntigiya ɲini o dɔw ye Mamadu Igor Jara o dɔw ye Bubu Sise wa ko maa wɛrɛw bɛ olu tɔgɔ bɛ dugu la min ye Maître Demba Traoré o ye URD yɛrɛ a den ye fo ka taa se Professeur Saliku Sanogo o tun ye Sumaila Sise gindo fɔ ɲɔgɔn ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in kɔnɔ ko sigiba de kɛra Bamakɔ ɲɔgɔn kunbɛ bonba min bɛ n'u k'a ma ko Palais de la Culture ko nin ye jamaba de bisimila URD tɔndenw ka bɔ dugumisɛn ni dugubaw ko nin lajɛ in tun ye u yɛrɛw ka conférence nationale de ye wa ko nin sigi in kɛra walasa ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ URD a bɛ se ka cɛbɔ minnu bɔ nka ko nin ko in ma taa furukufuruku kɔ anw ye duguduguma kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ Saliku Sanogo min ni URD yɛrɛ a kalifalen b'ale min na ko kuma cɛjugu caman olu taara ka ale sɛgɛrɛ wa min ye Sumaila Sise nɔfɛma minnu tun bɛ kɛnɛ in kan olu ma siga k'a fɔ Sumaila Sise ko a taɲali min kɛra u y'a dɔn k'a fɔ maa sugu minnu tun bɛ Sumaila Sise kɔ ko ninnu tun bɛ URD nɔfɛ ani Sumaila nɔfɛ nafolo min ani Ala ye hɛrɛ minnu k'a ye o nɔfɛ kow de don URD janyi tɛ ko maa bɛ se k'a faamu cogo di Professeur Saliku Sanogo ko URD yɛrɛ a woloden mɔdenw k'olu bɛ taa kuma cɛjuguw ta k'o fɔ ni politiki man ɲi kuma dɔ la ni parti in kan ka jigilamaw sɔrɔ a yɛrɛ la k'o dɔ ye ni Professeur Saliku Sanogo ye nka sigi a kɔni ma fori hɛrɛ la furukufuruko a dugudugumakumaw cayara kosɛbɛ nka min ye URD tɔnden dɔw ye anw kɔni ka kunnafoni ɲinina minnu tun bɛ yen Radio Benkouma la voix de baramuso tɔgɔ la olu ye kibaruyaw ɲiningali kɛ URD maa minnu ka baara tun ye ka jalatigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'o dɔ lamɛn bani. Ne ye commission d'arbitrage mɔgɔ bi conférence il est bon a ka kɛ tan kɛra cogo min na il est bon a ka kɛ tan parce que an bɛ mun dɔn parti kɔnɔ puis Sumala bɛ yen conférence a bɛ kɛ bonya de kɔnɔna mais an y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ jama in na u ye wari de minɛ mɔgɔw la fo ko baara de kɛ mais parti tagabolo t'o ye min bɛ jama bɛɛ lajɛlen arranger an bɛ taa n'o de ye Saliku de ye ɲɛmɔgɔ ye bi wa Saliku ni bonya ka kan Sumala tun bɛ kuma min na bɛɛ tun bɛ Sumala bonya dɛ n'o kuma bonya mun kama o tuma bi fɛn dɔ yira ne la ne bɛ kasi bi ne bɛ kasi mun na donc fɛn fɛn tuma la kan k'u bɛ Sumala bonya u bɛ Sumala bonya n'a bolo wɛrɛ de kɔ bata u tun tɛ ka bonya n'u tun bɛ Sumala bonya u kan ka Saliku bonya Saliku a ye fɛn bɛɛ kun URD kɔnɔ a kɛra URD fɛn bɛɛ ye URD kɔnɔ ani Sumala sɛgɛn sugu bɛ kɛ URD kɔnɔ bi a âge bɛ yɔrɔ min na nin bɛ mun de sɔrɔ URD kɔnɔ n'a ma bonya sɔrɔ a bɛ mun de sɔrɔ ti dɔgɔyama ya n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye bi a b'a kɔ don a la n'a kɔ don a la bi parti bɛ kɛ di a tɛna kɛ tiɲɛni ya a ma Sumala su janfa mais depuis congrès tɛmɛnen Saliku tun kan ka taa président d'honneur la mais Sumala de ko k'a k'a to fɔlɔ ale ka mieux placé Sumala taara 6 mois Sumala kɛra o président ye parti tora Yunus bolo Yunus ni Saliku de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni Yunus taara président d'honneur la Saliku nana vice président la Sumala kɛra parti président n'o Sumala tɛ bi Saliku bɛ nin sigi parti ka tiɲɛ na wa donc an ka sabari an ka fɛn dɔ bɔ responsable dɔw bɛ yen bi ne filil'u ma
n fidlu ma bi o responsable be o le bala ka parti ci bi nata ko war ko vraiment il est temps maintenant yerde tonto anga hakili bla femeni Ambalmaw bi donkibaru kene ka ma krenkrenen de bambolo bi wambena barosigi krenkrenen de ke barosigi mi n'a bena talike jamana yɛrɛ kɔnɔ maa min bɛ n'a dɔnnen bɛ malidenw caman fɛ n'a bɛ bolola bi a bɛ waatinin bɔ an ko ale de ma ko Dawuda Yatara o Dawuda Yatara in a yirala k'a fɔ maafa ko dɔw kɛra Kati mara la o kɛra sababu ye k'ale minɛ ko maa dɔw ko Dawuda Yatara de y'u ci u ka o baara in kɛ anw ka dɔn kibaruw tɛmɛnen ninnu na kibaruya in nun donna waati min na an da tun sera ma nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi o Dawuda Yatara somaw olu de b'an bolokɔrɔ bi dɔn kibaruw kɛnɛ kan min ye a baden kɔrɔkɛ Abdala Yatara ale y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra Kati kɔnɔ min ye jɔsariya nɔbɔba ni kiri sɛgɛsɛgɛliba min bɛ yen n'u k'a ma ko juge d'instruction ko ale y'a jira k'a fɔ Dawuda Yatara a nɔ tɛ ko la ko k'a bila a ka taa a ka denbaya kɔnɔ nka min ye procureur de la République près du tribunal de la grande instance de Kati ko ale y'a jira k'a fɔ n'a bilala a bɛ kɛ sababu ye ka furukufurukuw caya n'an ko a ma ko trouble à l'ordre public nka yala Dawuda Yatara yɛrɛ a kun kan ko kibaruya bɛ cogo di bi o de y'a to bi don kibaru in o maa bisimilalen bɛna kɛ Abdala Yatara a bɛna ɲɛfɔ an ye nin ko in bɛ dakun jumɛn na anw ka radio Benkouma la voix de baramuso an bɛna nin ko in sɛgɛsɛgɛ i n'a fɔ an y'a daminɛ cogo min na Abdala Yatara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni se kuma b'i bolo i tɛ nin ko in ɲɛfɔ an ye wa. Ok, merci Rasjal ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fana fo k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'an ka autorités judiciaires fo les auxiliaires de justice police gendarmerie garde k'a bɛɛ lajɛlen fo effectivement kun mankan sumayara ko la dɔɔni parce que an fana bɛ jamana min kɔnɔ sariya jamana don quand un dossier est en cours d'instruction il n'est pas séant i k'i da don kuma na fo instruction ka ban donc wagati do kɔnɔ an fana bɛ jamana min kɔnɔ sariya b'a la an fana bɛ jamana sariya bato donc an fana y'an da de instruction ka ban instruction bannen kɔ an ka avocat ye demande liberté provisoire la don liberté provisoire la don Kati tribunal la le juge d'instruction min yɛrɛ dossier instruit de fond en comble il a estimé que Dawuda bɛ se ka bila liberté la donc a ye polisi PV kalan a ye bɛɛ lajɛlen lamɛn i Dawuda i Koma i wo ani o mɔgɔ naani bɛɛ a y'o bɛɛ lamɛn ka polisiw ka PV kalan et a y'a ka religion tira la k'a fɔ Dawuda bɛ se ka bila liberté la pris l'ordonnance de mise en liberté provisoire mais le procureur de Kati s'est opposé au motif que il a risque de trouble à l'ordre public au de forain donc risque de priver quelqu'un de sa liberté pour risque de trouble à l'ordre public est-ce que fana bɛnnen do sariya kɔnɔ an ka o sɔn hakili la depuis a kuma na ne ye dossier in fɔ an bɛ dossier ne bɛ n sen don dossier in na n t'a kɛ Dawuda yɛrɛ kama dɛ n balima don mais n b'a kɛ famille fana ka honneur kama ko b'an na an fana ye furu kɛ yɔrɔ la il faut qu'on lave l'honneur de la famille donc an y'an ban sen don dossier de la n'an bɛ kuma o kuma kɛ c'est pour laver l'honneur de la famille donc an b'o kuma de kan mɔgɔ kana kala ko c'est une entrave à la justice b'a ma ka fɛn dɔ kɛla la n'an ka famille tɔɲɔna il est de notre devoir de nous lever pour défendre l'honneur de la famille donc an b'o de kan n ye min fɔ dossier kelen na n b'o kumakan kelen de kan dossier yɛrɛ dabɔra min kama mun yɛrɛ kama Koma Kulubali ni a sababu bɛ kɛ o ye Koma yɛrɛ taara juridiction fɛ yen instruction kɔnɔna na a ko bilahi ale ye nkalon ta ka da Dawuda a ye nkalon ta ka da la sini Dawuda kelen tɛ mɔgɔ min minɛnen don ale nɔfɛ ni a ye nkalon ta ka da bɛɛ lajɛlen na donc a b'a ɲini juridiction fɛ a k'o bɛɛ bila ale n'a dɔgɔnin min kɛlɛla ni jogini bɔra o la ne bɛ se k'ale minɛ o hukumu kɔnɔna na o k'ale minɛ o hukumu kɔnɔna na mais tiɲɛ na ale nkalon ta ka da Dawuda la a seginna ka juridiction fɛ avant o minɛ kuma na a seginna ka mɔgɔw y'a vidéo ye mais instruction fana na seginna o kuma kelen kan avant min ka instruction ka daminɛ a ye lettre ci juridiction ma k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na a bɛ nimisa kɔnɔna na ale bɛ nimisa kɔnɔna na a ye nkalon ta ka da Dawuda la a b'a ɲini juridiction fɛ a ka Dawuda bila komi a tɛ sariya kɛ cogo don mais juridiction y'a fɔ a ye waati a ka lettre de réponse la a tɛ se ka kɛ tant que o ma lamɛn fɔlɔ o lamɛn a seginna o kuma kelen kan ka fo ka bɔgɔla don ale nkalon ta ka da Dawuda la sous le coup de la pression de kɛra k'a ye nkalon ta ka da Dawuda la mɔgɔ mɔgɔ min Dawuda fana a b'a nkalon ta ka da bɛɛ lajɛlen na donc a b'a ɲini juge fɛ o ka Dawuda bila bi a ka nɔfɛ mɔgɔw bila bi olu o nɔ ta ale yɛrɛ fana tɛ mɔgɔ fagalan ye dɛ ale n'a dɔgɔnin de kɛlɛ la
fanata mo fo la na fana dogon de kala no ba na dogon amina na dogon ga kala jugunu borala o kale mu kun kono me ko dawra na dum fo mo ka bela jelimbla bon juridiction a estimé ka fo ay police privé kala kan nga audition fana ka jetimne en toute indépendance il a tiré sa religion à cause de Blabi. Donc il a pris son ordonnance de mise en liberté, mais le procureur de Kati s'est opposé au motif qu'il risque de trouver à l'ordre public. Donc dossier au reconnaissant là, et un bébé faut qu'on dossier de la cour d'appel là. Procureur appelle que dossier de la cour d'appel là. Donc à ma la cour d'appel fana ka jabi makono. Dossier de la cour d'appel là, liberté provisoire drone de kama. Donc liberté provisoire manye cour d'appel là, dossier c'est kana Kati tugo. Mais c'est que les magistrats au niveau de la cour d'appel, demsenu haketo mado c'est des magistrats expérimentés london, ils savent faire la différence entre le vrai et le faux au titre de mon washika. Nous de fone banga jamana sharia ko. Nous de fone de badamia, nous dauron no bala bi. Ani nyini ka kan sharia lo ko kala. Nous nan mortala au kabla fone kana priva ka liberté là. Rajal nere un moment donné ni ministre de la justice nous rencontré sur monde là. Je l'ai dit, comment bi daura kani atoko koro de bako. Ay kuma do fo dans les années avant 2005 akamne kuma change monté abogati sokona wala yan ladala nya fo ministre de la justice à Afrique cérémonie organisée solennellement avec les religieux au nom de la famille amtakata juste présenté au là kuma mon frère islam ma ba amani amanya chini mais je me aussi quiconque défi de 2010 fois c'est dorom nima ko se ka doro ko kuma kan kilimbo 2010 fois c'est 2021 ko nama akuma kan clienti donc depuis doro 2010 fois c'est bila ama peut deux autres numéros là ama déclaration de mo juwa contre la mafouike donc amo yorol la Abdallah Yatara ni kan microphone no famu abe komi Dawda Yatara abe kiri segesegeli ba minga boloka o tuya nyini ka fo fiye bok daka dama segesegelu kofe ani mo mi rebe bolola ni wakati la no ye komaye demse munun tunya fo ko we bara minke walma bara min tu fora ku yake hali kuma dola nu re bara ingalontiya ko Dawda Yatara de ubla baraina o demse kelo ntara jo sariya nyokoro oluko ku engalonde da Dawda Yatara la o de ato kiri segesegeli bani kiri no bobaga mi bekati le juge d'instruction avait ordonné sa mise en liberté nga procureur fona ba resa goyala de procureur koni min kada ya bode ke na kada e juge d'instruction be mi fo abe barake noy maintenant na manda e fona aba fo kuma jenae kada dalwa do ko yire ya fo sisa ko trouble à l'ordre public ni Dawda kera bla fenye jama min bako kuma dola anofema ukacha ukana koke komi ni sariya bina seka klaka nimisa Dawda blalila on est trouble à l'ordre public ida siroma yo nyefo yaro kuma na dogon de kelela juridiction kuma feka audition damne na dogon min kelela ni ukana kana kuma yare nyefo il a envoyé 2 convocations par l'intermédiaire du procureur privé de police qu'on a adressé une juridiction convocation blakata ou adressé de Kononana par l'intermédiaire du procureur de Kata convocation fla de blakata. Donc il s'est trouvé que le soudeur de Kounou à l'époque des faits m'a appelé à classe soracier. Mais 2 convocations à moi son cana, il n'a pas répondu à la convocation. Et le procureur de Kati aussi, à ma moyen fona déployé pour le faire même comparaître par la force aussi. Donc il faut une juridiction de Waka Barakonana. Au moins c'est une convocation clé blakata, amana, fla blakata amana. Là, le procureur devait employer tous les moyens, déployer tous les moyens pour que Nene Beromina ou Kananaye, à nous comment que la Chugomna à Kanyafa, Fanatara, Kobatara reçoit pour le tour à Kamyafo. Je me suis convocation fladé Blakatara par l'intermédiaire du procureur de Kati pour que Nene Kassikana à Kalame, mais Amana, le procureur fait un moyen pour déployer au besoin pas de la force Kananaye pour que faire un mot chiqué. Donc les juges étaient limités dans ces enquêtes. Avec la conclusion des tirs et de comment on a droit de Kelela, a droit de Kelela Katake Sorasi. Juridiction convocation flabla Katadama, Amana, pour que faire un moyen déployé pour absca na Chugomina. Abu Muneka Katemoka. A été à toi, comment il a mis à base la comment il a faux à la Bilal Bagara d'Audama, et Kalon Kadar sous le coup de la pression. Donc à torturer à Kalon Kadar sous le coup de la pression. Il y a juridiction à Bani Juridiction à 4 d'Audana, no Fumo Bebla. Alina droit min Kelelani, Nini, no Obale, no Hukunkonana, ou comme no Hukunkona, Malifanate Mofalane, alors Mofa Kumifoni, pression de Keraka, Kalon Kadar, la Fanate Mofalane, donc au fond de la Diamoroi. Donc, Nebi fois Alpi, et nous sommes en train de nous défendre pour l'honneur de la famille, Moroka ou Rofamia. Anga ko rofamia amsika sabi amsika sa shini mgotu odo ala bulu mais yon nanga sa au moins anga opinion nationale opinion internationale la dia ko na ka fo famille yatara c'est vrai par le passé d'ore ko do ke munu mabbe mais de 2010 à aujourd'hui dorma koknike comme même sikata et islamo contre la
c'est comme n'i y'a faamu sisan Dawuda Yatara wagati dɔw kɛra jamana in kɔnɔ a tun ka farin kosɛbɛ a tun bɛ kumaw fɔ kuma minnu kuma dɔ la hadamadenya yɛrɛ tun tɛ sɔn a ma o kɛra kabini waati min na tuma minɛ a ye kaso fɔlɔ min kɛ n'a ye san 5 ko kaso la yani 2005 cɛ o ni bi o bɛ san caman bɔ dɛ a yirala k'a fɔ kabini a bɔra o kaso de la san 5 in dalen kɔfɛ kaso la fo ka se nin kibaruya in selen a ma a y'i sen bɔ ko bɛɛ la a bɛ komi Dawuda Yatara bi ni maa bɛ siga la bi siga in bɛ kɛ n'a ka sanjanw kuma de ye hali a tun ye min fɔ diinɛmɔgɔw ma ne hakili b'a la a tun ye kuma cɛjugu fɔ hali silamɛw ma a yira k'a fɔ a tilala ka segin kɔ ka yafa deli silamɛw fɛ o fana bɔra o kalama a yɛrɛ y'o kuma fɔ n ye n taara lajɛ waati min na maa min fagara yala a tigi su tarasi dɔ yera wa commissaire bolo wa n y'o de fɔ depuis a daminɛ na nin kɔni kɛra fɛn dɔ ye a cɛ man ɲɛ c'est baara kɛcogo la mɔgɔ tɛ mɔgɔ dege mɔgɔ ka baara la mais pour priver quelqu'un de sa liberté ko ɲɛɲini kosɛbɛ k'a dɔn la liberté c'est la plus grande richesse du monde milliard kɛri bolo fɛn bɛɛ kɛ ni liberté t'i bolo fu de b'i bolo la liberté et la santé m'o de fɔ mɔgɔw kuma c'est les deux plus grandes richesses du monde donc an kana mɔgɔ priver ka liberté la kalon kan parce que ko dɔ b'i n'a ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ ko dɔ b'i n'a nɔfɛ mɔgɔ dɔ ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ i ka nin profiter na k'i b'i venger a la c'est pas bon ala yɛrɛ tɛ s'o ma donc n y'o de fɔ j'ai demandé encore au ministre des affaires religieuses donc n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na ministre des affaires religieuses n y'a yɛrɛ ɲɔgɔn rencontre sermon dɔ la n y'a fɔ au nom de la famille a kan ka se présenter silamɛw la kuma minnu fɔra avant 2005 a caman ɲɛ bi a caman ɲɛ sini an bɛ yafa ɲini kɛ o fɛ silamɛw fɛ bi an bɛ yafa ɲini k'o fɛ sini ta waati fana bɛ taa denmisɛnnin ye Dawuda sɔrɔ bari mɔgɔninfin ala ye dɔnniya d'i ma dɔnniya dɔɔni de fitinin de don ala ye dɔnni fitinin min d'a ma ka tila ka nafolo d'a ma waati a kafara a yada la donc ala ye a to o la o kɔnɔna na ani ɲangini min ka kan k'o d'a kan a ye san 5 kaso kɛ je crois qu'il a déjà payé pour tout ça mɔgɔw kana segin n'o kuma kɔrɔw ye n y'o de fɔ n y'a fɔ ministre des affaires religieuses ka sermon dɔ organiser au nom de la famille an ka excuse présenter hali bi an b'a ɲini hali bi silamɛw fɛ an bolo fila b'an kɔw ye kuma min fɔra nin ye avant 2005 kuma cɛ ɲumanw tɛ ka yafa ɲini o fɛ tugun au nom de la famille ka yafa ɲini silamɛw fɛ hali bi u ka yafa an dɔgɔnin ma a ye kuma min k'a waati a kumaw cɛ man ɲi fɛn min maakɔrɔba dɔ y'a fɔ ne ye ko Dawuda Yatara a ye nin degun min sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ degun in sɔrɔla a yɛrɛ ka kuma cɛjuguw fɛ kuma cɛjugu ninnu ma fɔ bi dɛ kuma ninnu fɔra kabini yani san 2000 ni san 5 cɛ fariya o fariya bɛ Dawuda la mankutu o mankutu b'a kan a ka kuma cɛjugu ninnu a tun bɛ kuma minnu fɔ ka hali silamɛya tagabolow kɛlɛ ka ala yɛrɛ ka alaya k'o sɔsɔ o kuma ninnu o fɔra a mɛnna dɛ musokɔrɔba in ko ma ko Dawuda bɛ nin hali kaso min na ko ala bɛ ka Dawuda kɔrɔbɔ de ni a y'a sɔrɔ bɛɛ ala mɔgɔ don Dawuda bɛ bɔ nin kaso in na mais Dawuda fana n'a y'a ɲini ala fɛ don o don k'a fɔ ni ne bɔra nin kaso in na n bɛ n taabolo yɛlɛma ko fɛn min ala bɛ Dawuda dɛmɛ ka bɔ nin kaso in na wa Dawuda b'a fɛ ka min sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a b'o sɔrɔ nin ye mɔgɔkɔrɔba dɔ de ka kuma ye u y'a fɔ n ye fana ko hali nin nkalon min dara a la ala mɛ dɛ ko nkalon min dara a la n'a b'o kaso la bi ko ala de ni Dawuda bɛ ɲɔgɔn na ala bɛ k'a lajarabi de ka d'a kan a ye kuma minnu fɔ kuma jugu man ɲi dɛ i bɛ kuma jugu dɔ fɔ san 10 san 20 i sigilen i m'a min m'a bɔn n'o kuma ko nana a b'i sɔrɔ dɛ a bɛ komi Dawuda ta in y'o de même en 2005 ta in na ni Abdallah Yatara kelen ni taara ministère de l'élection territoriale la à l'époque le président de l'AMIPI an taara ka taa yafa ɲini a fɛ le président de l'AMIPI a bɛ balo na hali bi a bɛ se k'a seereya n ka tila k'a ta n'a ka délégation an kana kaso bɔ la Bamakɔ kura an kana tigɛ dɔ labɔ an ka yafa ɲini silamɛw fɛ o fana kɛra avant 2005 o kɛra 2005 mais o 2005 bi o kɛra o kɔnɔna na AMIPI président bɛ balo la bi a ka bureau kun administration territoriale la n taara ka taa yafa ɲini a fɛ a ka n'a ka délégation an kana kaso bɔ la ka Dawuda labɔ an ka sigi an ka kuma dɔrɔn ka yafa ɲini silamɛw fɛ o kɛra avant 2005 o kɛra 2005 kɔnɔna na AMIPI président bɛ balo la bi a bɛ se k'a seereya donc ni a kɔrɔkɔrɔya tugun ni ministre des affaires religieuses a ɲɔgɔn sermon dɔ la n y'a fɔ tugun a k'a jija tugun n'a ni silamɛw bɛ se ka ɲɔgɔn to an ka yafa kura présenté ko tugun parce que k'ale bɛ a kuma kelen de avant de 2010 à 2020 o kuma tɛ o mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ 2010 fo 2020 ko Dawuda kuma jugu fɔ silamɛw ma tɛ yen nɔ kuma fɔ nin a bɛ 2010 avant 2010 a bɛɛ bɛ kumaw de nɔfɛ donc o yɔrɔ la hali bi n b'o de fɔ hali bi mɔgɔ bɛ ji min bɛ se ka fili donc n b'a ɲini o fɛ u kana minɛ o kuma kɔrɔlen ma mais n kuma kelen fana fɔ Dawuda peut-être ni m'a approché t'a dɔn mais Dawuda est très généreux
Dawda est très généreux, Dawda te mɔgɔ jugu ye. Mais n'i bɛ baara min na n'i ma tɔgɔ dɔ da yɛrɛ ka i tɛ nafolo sɔrɔ a la, i tɛ fɛn sɔrɔ a la. Peut-être o yɔrɔ la i bɛ se ka u ka fɛnw maquiller quoi. Soma ni donso u bɛ se ka tɔgɔ dɔ da yɛrɛ ko bɛ ka fɛn dɔ kuma cɛ farinya kuma fɔ ka so fo kɛwalew t'o la. Mais client ɲini siraw don. Client ɲini siraw don dɔrɔn don. Sinon Dawda est très très généreux. Mɔgɔ minnu b'a ka du kɛrɛfɛla la a ye taa enquête kɛ. Mɔgɔ minnu tɛ Dawda fɛ ka to ka sɔrɔ a ma minɛ a bɛ min ka nasɔngɔ bɔ a bɛ dɛmɛ don min a ka ordonnance sanni na fɛn na o ka ca bana si. Et donc mɔgɔ o fana n t'a dɔn m'a fɔ cogo min na silamɛya tɛ mais mɔgɔ ɲumanya don. Dawda kɔni m'a fɔ fɛn jugu dɔ bɛ se ka k'a la mais Dawda mɔgɔ ɲuman ye il est généreux aussi. Komi e y'a kɔrɔkɛ ye Dawda yɛrɛ a moral bɛ cogo di a bɛ don waati min na ne kɔni y'a ye cogoya min na a tun danganalen don ka da kan k'a fɔ a bɛ se sɔrɔ nin ko in na nka a ye nin wagati min kɛ kaso in na kɔri a fariw ma bɔ a cogo la walima a ma moral perdu ya. Non, Arazal Mimori il n'a pas du tout perdu le moral. Ne n'a pas boré ma chama. A comment ni comment la bidigala le fait que kalonta la kadala et le fait que famille tonora no fa bidigala. Mais abo fone ma chama. Aba fone koronia bla ala ka minengo na bitemenka. No kusika ka kuma kan ako ni abla ala ka minengo na bitemenka. Do amba bla ala minengo na bitemenka. O de ba la c'est ce qui le réconforte aujourd'hui. Sinon kalonta mon fini kalonta la kadala ni mena tienga kuma la tsika digilao. Mais ni mena kalonka isongo toro no fe ki ga demaya ka dinti bafu no fe abdigila. O ro dimi de bala. Sinon kaso dimite. Mais le fait que mon autre n'en fait au 10 000 de balles. Mais il a une morale d'acier aujourd'hui. Il y a pas de cas tient. À quoi de phone comme bien. À quoi absolument qu'il y a les phone comme sonal mamie. Absolument faire un peu sur le mifon atteigné. Absolument que son fait fin du bout. À quoi de phone comme bien. Absolument qu'il y a comme ça. Fin comme sur le minga du bout. Absolument que d'autres balles bonamina. Voilà donc à beau budget timné qui s'y qu'a fait un abla la camino. On connaît abla la camino on a cap cuifé. Nego, on est sur le domba Ottawa. Dawda kan inkoina. Kadaga. Nego n'ba donc à faux sur le domba obéin. Ni kiri na ɲɔgɔnna ninnu hali kuma dɔ la ko minnu bɛ dogo ko minnu bɛ bila hali sunya kɔnɔ la olu bɛ bɔ ni nin ko ninnu gindo ye sɔrɔladɔnbaga jumɛn ni jumɛn b'aw bolo n'a y'a sɔrɔ aw ye sɔrɔladɔnbagaw ta. Non effectivement avocat saba b'an bolo maître Chaka Balajalo ani maître Bouakar Soumari ani maître Makan Diallo. Donc au sabab bɛ kun bɛ Dawda ka interrogatoire do avec le juge d'instruction. Donc bala ko o seke yɛrɛ de o seke o continuer ko seke fana o b'a kalama bi fana k'a fɔ ko dossier bɛ cour d'appel la o kan ka baara min fana ko la o b'o fana baara la donc avocat saba bɛɛ b'an bolo nin dossier la. A bɛ komi sisan Dawda ka ko kɔni bɔra Kati ka bolo kan a nana camancɛ kiiri min bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ kiiri kunfɔlɔ minnu tigɛra ani hakilina minnu fɔra n'a y'a sɔrɔ olu ye tiɲɛ ye. Bon sisan Dawda kan ka na cour d'appel de la o don fɔra wa walima dossier diligentera ka ban wa avocat y'u ka baara k'o fana la wa ka d'a kan dossier ka bɔ première instance la ka taa second degré la ni avocat jɔlen t'i bolo i bɛ sɔn ka dɔɔnin kɛ dɛ u y'u se kɛ dossier in sera ka se cour d'appel la ko banna wa. Dossier sera cour d'appel la ka ban m'o sɛbɛntiya dossier sera cour d'appel la ka ban et a dira substitut général dɔ ma ka ban donc dossier non a bɛ taa chambre d'accusation de la chambre d'accusation de prononcer liberté provisoire kan ou pas donc avec généralement au niveau de la chambre d'accusation le président de la chambre d'accusation deux conseils olu de bɛ yɛlɛ audience la quoi donc a tigɛ ko Dawda nu yɛrɛ bɛ na don n'o tɛ na c'est uniquement sur la liberté provisoire donc avocat b'a la ka baara kɛ n'i an ye nin temps yɛrɛ kɛ dɔw bɛ a bɛ san 3 san 4 bɔ u bɛ prison na o ma lamɛn yɛrɛ kuma tɛ ka se cour d'appel la donc o yɔrɔ nin na n b'an ka avocat fo k'o waleɲuman dɔn maître Makan Diallo maître Bouakar Soumare maître Chaka Balajalo vraiment u b'a la k'o se kɛ la u b'a la k'o se kɛ la k'o fo k'o waleɲuman dɔn nin ko la. Sisan an bɛna sira d'i ma malidenw kɔni tulo b'i la hali n'a y'a sɔrɔ nin ko in tun famana ka lakale maaw ye hali n'a y'a sɔrɔ fana maliden caman tun bɛ kɔngɔ la nin ko la ka d'a kan a daminɛ mɔgɔw bɔra a kalama fo ka se bi donya in ma mɔgɔ caman bɛ ne yɛrɛ wele o Rajal ne ko Dawda y'a taara ka ko in a ma ɲɛnabɔ hali sa wa i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen nɔ silamɛw de don kuma dɔ la silamɛ hali anw ka diinɛ a tɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min tɛ silamɛ ye dɔrɔn i kan'o dɛmɛ dɛ an ka misali ta bani anw ka sigida kɔnɔ sigida 4 nan an ka wasaden dɔ tun bɛ yen walima kuma dɔ la wasaden dɔ bɛ yen Hassan Siribe n ko dɔw furancɛ tɛmɛnen kɔnɔ ale taara ji di chrétien diinɛ tigilamɔgɔw ma ka taa forage d'u ma ça veut dire k'an bɛ se ka bɛn sigi la ni mɔgɔ wɛrɛ tɔɲɔna hali mɔgɔ min tɛ an ka diinɛ tagabolo ye a bɛ lajɛ de injustice min kɛra tiɲɛ don wa nkalon don ni bin kɛra kan silamɛw bɛ se ka min kɛ yala silamɛw tɛ se ka hali mɔgɔ dɛmɛ min tɛ silamɛw dɔ ye o tɛ se kɛ sababu ye k'a tigi fara silamɛw kan wa nin ye misali ɲuman de ye an kan k'an profiter min na n'i ye hali kira ka tarikuw lajɛ kafiriw caman bɛ yen n ko kira misali de kɛra sababu ye ninnu dɔw ka don silamɛya la ka tila ka kɛ silamɛya jɛturaw ye n'a fɔra e ka kuma sisan kuma laban na nin ko in kɔni bɛ camancɛ kiri ka bolo kan bɛɛ y'a dɔn sisan katikaw
olu tunya laɲini a ka bila kiri sɛgɛsɛgɛliba ni kiri nɔbɔbaw mais min ye procureur ye ale ko a ma jɛna ye kiri nana camancɛ kiri la yani camancɛ kiri fana ka kuma kan n b'a dɔn magistraw ye mɔgɔ caman ye bi Mali kɔnɔ u bɛ ka nin kibaruya in lamɛn i bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ye u bɛ se ka min faamu makɔnɔli la Dawuda fɛla mɔgɔw fana presselen don dɛ. non n bɛ min fɔ hali bi ka bɔ kuma na ka bɛɛ lajɛlen fo tugun ka tila k'a fɔ hali bi mɔgɔw ka ko in filɛ ji ɲɛma jɔlen na n y'o de fɔ si réellement dara bɛ minɛ don min na n ye une semaine de kɛ Rajal fɔlɔ de ye interviewé n y'a fɔ j'ai mis du temps avant que n da don a dossier la parce que tout simplement n ka se ka ko tiɲɛ don n kana taa n yɛrɛ bila ko dɔ la min bɛ se ka famille fana humilier n kɛlen ka ko tiɲɛ don la n ye n da don kuma na hali bi n b'o kuma kelen kan ma première victoire c'est que quand le juge d'instruction a pris l'ordonnance de mise en liberté ça c'était déjà ma première victoire n b'a dɔn k'a fɔ n bɛ kuma min fɔ depuis a ko daminɛ fo bi n fana bɛ tiɲɛ de kan n tila ka Dawuda daminɛ kalon kan c'est pas parce que ko n balima don ko n b'a dɛmɛ kalon kan n t'a dɛmɛ kalon kan fo ka diɲɛ wuli donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo tugun k'a fɔ silamɛw ye hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min kɛra avant 2005 n y'o de fɔ le président de l'AMIPP témoigné n taara ta administration territoriale la ani Konake hakili b'a la Alima hinɛ Konake la olu de nana ɲɔgɔn fɛ kaso makɔnɔna na an ye yafa ɲini silamɛw fo kɛra 2005 ka Dawuda to kaso la o b'a yira k'a fɔ mankan t'a ni silamɛw cɛ bilen ka d'a kan AMIP mɔgɔw yɛrɛ taara a n'u sigira ka kuma waati min na a bɛ kaso la somɔgɔw ka jɛ yamaruya kɔnɔ ni fi kira tugu jugu be pe a jugula ngo de ba ka kaset koro tala kulu labo so yo de fo ne te kalon ta kada mo wala ami fi president be bolo labi a bi se ka seria a do ani Konake alma hina Konake la jukura ani Konake de an tara mo fa ku kaso mbalo u ka Dawuda labo kana an ga yafanyi o kera ni fana kona na ne ka activité kona na ni ministre de justice al asafu la ministre des affaires religieuses ala ka nyi nyondo nya fo tugun aka na bi se ka kene do labe au nom de la famille ngata yafanyi ngo tugun kuma mun kera avant 2005 o hugun kona ka yafanyi mo fe ngo tugun yo nyina fe hali abala ka occasion do makona na o fana ka se ka ke donc abe a fo mo halibi ni ko nya me se lo kelela halibi c'est pour l'honneur de la famille c'est pour la dignité de la famille mo ko ro famille dora bibina wallahi halambe msiko siriza kalon tara ka dara ni kelenka ka bonera ka kuma na ni yere ikira sawi ka dora daro no kuma na adara ko justice ma ni kalon ta ka dala shine o pression kenga au niveau du commissariat ni kalon ta ka dara la donc ani ka dara na no fo abela jelimbla ni bile nom ne ni ndugona ka keleka man nom ne ndugona ka fana ta mo ko fara ni ko kuma banya ni karse ko ni mo ni kalon ta ka dala ka ba mo ji ko ke shara yere kuma bana ka ba mo mi ngo ko ya blala o tigi kelenkela ka kuma indemanti ka kuma indemanti mo ci o bi dossier mun tara cour d'appel aba konona mais ni fene o fo Abdallah ka fo ibe kuma info ka daja yere la hali kuma do la iba soro ni dossier be josaria tigila mo munun bolo fana kulo bi la de ni ya fo ka daja yere la abe ko mi i kana Dawuda kungo gele de wala ma be ka min fo na ya soro sɛgɛsɛgɛli ya ira ka fo tiendo abe bara to no ya critique bolo de Rajal ntenda do mana kola nya fo ni Dawuda jote ni koina ani Mali shara ni kaka ko shara bi aka nya fo depuis ko damnena ni de fo mi siga kan ni ko mani baroke ni atara instruction na mi fo mbo kalama avocat ye dossier mun ba ko no fo o kuma kelen de mi siga ka kalon kuma te comment ko ay kalon ta kada Dawuda kalon ta kada la chini aya fo avant ko ka différer o kelen utilisation kelen ko wule kana fana akela ka fo fana ni kalon ta kada Dawuda c'est mentionné dans les PV d'audition au niveau du juge d'instruction c'est mentionné dans les PV donc ba ni au fa Dawuda bla chini anan fo mo be no ni ndogoni ka kele kama ay no kama mi fana ta mo fala mais ni yorola kuma yo kuma mi fo abe komi ni ay ka fo maba fo ntuye galonda mogola nganye ntuye fenfo mogodo ma menyin galoni dala abe komi kuma ye kuma folo mi fo commissaire barake no de abe komi commissaire fana ka sɛgɛsɛgɛli kuma de ay commissaire fana bla sɛgɛsɛgɛli la de kuma do na tuma fo commissaire fana ye ko Dawuda de yu bla bara la est-ce que commissaire fana tum tamne wa voilà mais au rami fana fo souvent naïveté bina doni peut comment elle ga kuma na peut-être oui aller nega ka fendo fo ka ta no ni tra tribunal am ibebla donc ay ko tien kuma mina aka soro ka sega ko est-ce que femme aka soro ka sega ko aya wa nega ni peut-être o se ko an nega ka fo ni fota ni tra tribunal ibebla ni mo bi yere ni nabi son fembe mo mais kelen ka donga ko inte tien sa net na bla sisa no depuis tribunal mo de procureur fin kuma le 9 ou 8 mars depuis mado
a vidéo circulé la BAI a balaka nyere fo kay kalon to kada dawrala o kera bien avant a donné ne ka interview de la radial nyafi mo avant ko ga déféré au niveau du poste de police comment balaka fola kale kalon to kada dawrala ntra commissaire no fe mo ruwa jara ntra no fe ka fay ngabi ibna tan mo yoy et pourtant le principal accusé comment balaka fola poste de police la ka fa kalon to kada dawrala donc iti segi kan wala mo to ba gatano pour faire nyafi a donné quelqu'un d'un river de mai a bali ko to nyefo tribunal la yo. Mais commissaire fana tu kuma do fo ko Dawda tu ya la yini ka million muga walma million muga na kunga fen ko dama aw munu ya somo ye ne ba do ni ko nu chama make yere ko Dawda dona yoro fukata saka kasola doma e tumba no fe o kibro fana yala o kuma ye chen Rajal i bonya rek man tafike ndado no kuma rela quoi yaro a falle pourquoi akora ke do di proposition ka ya don ta botano ne ko ma le po ni ne kundulu akora ko ta ni ne kundulu je le mets au défi akoko caméra cachée vi commissariat de police supérieur Fambela nuko je le mets au défi aka image bo ka sombo kuni de bala ka fola le ko 20 millions mine e ka dora blague aka image bo ka sombo na image bo ka sombo à la seconde près mfana bi fendo boka contredit nous de fois donner quelqu'un kama moti ka sama fo mu be ce donzo na dongelen kama au fur et à mesure du temps ami fo nyefo mo ye akuma makebi akuma makeshini million moire ne ma fo worte dawda bulo dawda ala ya dahi men no yaay il est à l'abri du besoin mais dawda ben no domina al ka fo million fla million kelin club dawda bulo ati dawda il est jeune de de fille dawda akun wortu bulo ibni ku ko fayi wa mo wala bi dawda na ala tebi ibni ku ko fa million aba mo wa mo anta ka dima abarka bon tlega be bon ko ngote ban yon tlega ba sika do resro mo na so do il est généreux mais il n'est pas riche faut mo ko ro de femme Dawda est généreux mais Dawda n'est pas riche. Mais comment faire be to dibi comment min tum banara wati dola fo atuira la ka fo achea ko re tumini kana abochea la o fana anwarabia alhamdulillah kulba afarla gojogojo moro min flene ma anyingo wala mo sebe anga nyugo yin labana ma nyingo la ko sebe me ngon baro aka kene anina yechugo fe aga me cicatrice ba se ona fona torture une cicatrice ba se na fona ulu bien libi mais physiquement le voyant apparemment il est portant quand même au beka ken onina mo sebe me beka kaluna me stress ko mbola l'étudiant en question ivorio ale fana ka kalanchi to flene kaluna il fait la deuxième année de la faculté de sciences juridiques et politiques. Quand il tient au flé de Kaluna, autour de la cour de Tim Neko flé, ou café, vraiment qu'à fin de dire nous, ou quand on a barraqué, ou à la Radial Mafia, elle n'est d'Aura Blavé Katakasu, Chiniko qui me voit la Bissegana tribunal là, il pour sa dignité, pour son monde, à Tinaboul Kataroshi. L'étudiant en question, à Baka diplôme de neuf, à Dahri la famille fondée, ou quand on a Kalana. Nous faisons la fente bossé, il y a fente bossé là. Mais nous, on est des Kalonka, n'a que la Katijo, n'y a Kalonka. Na kuma kanga bande pi yeno shara la kuma ngaka boy ne re kota nkla ka tan just tigla mo wonyo fatu chena nyi kalon taka karsela na ko tigla mo bo blasa o shara kuma amba kunje munga yandeme ini wana chama mbo befu ya ko wolo mondo vraiment ka mo mo sinu ko ne kasika ko chendo o mana ndeme ko parce kan wardo ngade on ndem parce que nyibe do to no ka ko chendo wa journaliste ko bare ko fu ka wolo mondo la katla ka bela jeli fu ka wolo mondo mi katika bela jeli fu ka wolo kati chena muso amakoro wana demsen ka bela jeli fu ko wolo mondo a wato furukura ko jugo mi manyi no falibi ko bolu du suka mi katika bela jeli fu ni yorona a chukoro bana muso ko bana demsena shifin ku bela jeli fu ka fu halibi anga toni gongolo mali ekele ni fly ambalmo aboraka Abdallah Yatraka kumame mimbe talike Dawda Yatra kunga ku kibarala angon tunya wole bia kana nyefoli kanye ko mela lamina koma be cour d'appel ka boloka o be bora kala masisa Dawda Yatraka ko abela lamina ni min borala ameno kibara fana daw kloka komi soni dro cour d'appel fana bena aka décision boka bi o décision kara tugo amena ke jamana don la kibara bawe la sonama amalmaw ni mina dansigi ke bi aw ka don kibaru la ni ala sona ma amina ɲɔgɔn sɔrɔ sini o minnu ye an ka ɲininikɛlaw ye olu y'an dɛmɛ nin baara in na an baden cɛ ni muso makɔrɔba ni denmisɛn aw ni cɛw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala mahamadu